ni kolebe Allah subhanahu wa ta'ala burudu kolokoka ote maflaye oye maude maminumbe nuli alqur'ane durushi ka alqur'ane kutama nyoye ala kira de fanyana sallallahu alaihi wasallam ako ahlul qur'an ko qur'ane dungew hum ahlullahi wa khassatu ulude Allah subhanahu wa ta'ala ga kole mawye wa ulude Allah subhanahu wa ta'ala ga jonkere ngerenewe ambani ne Allah subhanahu wa ta'ala fe ala gambela jelim fara o jama kuluka o temene ko fe ambo bela jelim foni alislamiya ga foli ka min be na damine o kishiye a chamance o hine allaba o barka ni ka bo Allah subhanahu wa ta'ala yoro o temene ko fe ka bela jelim fo dante foli mina ka damne am faula ka bo am faula kana am baula ka bola kana shando onuma kabola kasanga kalandeuma foli be aw kelen la bela jelenye kanyine Allah subhanahu wa ta'ala fe aw boto aga so kana femi mawsoro ne aw be sigin ga boya o fe ngana na aw soro ka fa bora ga so aw nana ga so aw bismillah anam be kum wala kira mi fa sallallahu alaihi wasallam ala ganne aw bela jelen ta ko tibtum ko aw nyana wa taba mamshakum wa ay ta'amma minka ka boga du kono ka seya o fana kera tama nyumanye wakanyine Allah subhanahu wa ta'ala fe ala ga dunan fana nyuma ala go labene ni aw kelenge labela jeleni aljine konnala o temenen ko fe ni Allah ta'ala ga jenye anga sigi bina teme programme minunka meno de fo ambela jelenka alame a programme be damine mina o de qira'a istiftahiyya anga kene dele ne qur'ane kalami nabe ke sabuye ka nga kene barka nabe ke sabuye ka nga kene ka yanga ka jidi anga kene abe na daile ni qur'ane kalani o qur'ane kala mo min beno ke o yanga kalandenye ani andogoni noye Ibrahim Jakite ni Allah ta'ala ga jenye ale de bena oke Ibrahim Tanja no boray kalima tarhibiyya ka jama bismillah ka jama bere ka sigoro de ambela jelema mo min bino ke wi amfa ani anga mudiri no ya Sheikh Baraka Touré ni Allah ta'ala ka jeni ola yasa wati gana nan tantagama amba ni anga kalande fe anan dogoni fe Ibrahim Tanja aga ferege ka gere kana nyefe kamera nyama inshallah ka kene dele yasa am se ka dubara ko na chugamina ka ni Allah subhanahu wa ta'ala fe ala gambe sawaba ma أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من
المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. ما شاء الله. التكبير التكبير أنت كم قلبي التكبير ما شاء الله ولله الحمد. vraiment ninkanga takbira kumbo kanin jo kunda malaje katla gaye abiga kala minke vraiment ni takbira kanga fo fena akanga fo ni nanyo konawla akrim bi qaumin akramul qur'ana wahabu lahu al arwaha wal abdana ni mo kanga bunya dugolo koka wallahi siga fu istala ni yo umma doy kadaka abiga qur'ane kalan chuga mina anabe ka tata chuga mina ibaye ka fo ashiyara masihu hakema amani Allah subhanahu wa ta'ala fe alaga naga qur'ane alaga sabati kanyin Allah subhanahu wa ta'ala fe alaga nyogona chaya islame du konnana amete meni programme halbe sisa amena se anfa ananga mudirma no ya Sheikh Barakat Touré alibna kalima tarhibiya ke ka jama bismillah ka jama bere ka sigiro di ambela jelema أما فاينا فليتفضل مشكورا معززا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. إخواني أخواتي أبنائي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نقول الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا ومن يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة أو كما قال صلى الله عليه وسلم. أيها الحضور السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبمناسبة هذا الختام المجموع التاسع لمركز الإيمان والتقوى أفتتح الخطبة بعظمة الله تعالى وقوته مستعينا بحوله سبحانه وتعالى. فإن المركز تفرع عن مدرسة تأسسها قبل 36 عاما على البر والتقوى عن بذارة ورثة الشيخ المرحوم عبد الله توري التي
تطورت إلى التعليم النظامي في عصرنا الحاضر إلى يومنا هذا. والله سبحانه وتعالى يقول في محكم تنزيله: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وهذا التعاون أيها الأحبة يبدأ بتعليم أبناء المسلمين لكتاب الله تعالى وفهمه، حيث المصطفى صلى الله عليه وسلم يقول: غيركم من تعلم القرآن وعلمه. وتعليم من أجل الأعمال يتقرب به العبد إلى ربه عز وجل، لا سيما تعليم كتاب الله سبحانه وتعالى الذي من قرأ فيه حرفا فله حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن لا أقول ألف لام ميم حرف، لكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. ويقول لمن قرأ كتاب الله، لا سيما من قرأ كتاب الله كله حتى الحفظ والختامة، فإن القرآن مشترك بين الأمة المحمدية كلهم، لا ينبغي لأحد أن يستغني عنه ويوليه دبره، لأن الناس فيه سواء في تعليمه وتعلمه. لهذا قيل أو قال الشاعر: تعلم، وليس المرء يولد عالما، وليس أخو العلم كمن هو جاهل، فإن كبير القوم لا علم عنده صغير إذا حفت عليه المحافل. ويقول الآخر: العلم يرفع بيتا لا عماد له، ورجال يهدم بيت العز والشرف. لهذا أحبتي لا أطيل بكم المقام في هذا الحضور الكريم، نرجو إلى التعزي والعزاء إلى الحق المرحوم محمد عبد الله الذي بذل حياته كليا على خدمة كتاب الله تعالى تعلما وتعليما ونشرا وعاملا لمقتضاه. والله تعالى لا نزكي عليه الحق، نطلب من الله سبحانه وتعالى: اللهم اغفر له وارحمه وآفوه وآفيه ووسع مدخله وأكرم نزله وأدخله الجنات الفردوس الأعلى إنه سميع مجيب. أيها المسلمون، أمة الإيمان والتقوى، أولياء طلبة، أناشد الكل إلى القيام بتدوير هذا الجهد البناء، لأن المركز بحاجة إلى إمكانيات مادية، لأن الحق كان بدأ مشروعا خاصا للمركز، وقدت لها خريطة خاصة لها بأرض خاصة من الخريطة. ولهذا نوجه لكل المسلمين عامة عربا عجما فردا ومؤسسا حكومة وشعبا نهوب بأهل الخير كلها، رجلا كان أو امرأة، إلى هذا المشروع المبارك. وبهذا في الختام ندعو للمتخرجين بشهادات القرآن أن يشهد لهم ولا يشهد عليهم، وأوصيهم بالعناية لما علموا والعمل به وتعليمه لغيرهم، وأدعو لكل الحاضرين وأطلب منهم الدعاء. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، أنا يبغي مراقبة dingira ngale halan dangani kembiro ga jopene tinu ko be yonati jamanda aga sunwari o ga hadari bera ke yere wa be sukunyini wa be sunwari wa tana ga bismillah kembira yuru anten na aga dangani aga do rere nan qawa aga giri katta ila aga jabinde ba wana Allah nyaga subhanahu wa ta'ala
Allah subhanahu wa ta'ala ganna khairinya besu ko mantella khairi kebe golle ngani gadi besu ka sare kata yu wana Allah nyaga subhanahu wa ta'ala kube nuga bogu sasa ado kube nuga dangi kani ado kube nuga ni bogu Allah ganna barkiri golle no on idan kebre ke dangani dingira ke wo hutunu kata dingira nu yogo hoyo go sababu dangani ke chaba mwano wallahi hala ngalengi na diga muni yogo ko ni kata gai akenga na yaga on kawana diga mendo hondi diga men arni kini sorota na yo o bogu dingira nu yogo kamma iga kawana diga bogu dingira no kamma haranda yu cipucinni ay awalakin ni ke golle daga ke kundo Allah subhanahu wa ta'ala yu golle daga ona nyagali kara yogo na suno kara yogo o gara golle ke hayo on kawa nyagali ni Allah golle ni islam no ngada meñe o gara litinu miri golle ke jope mo hondo o ga daga be sasa o so do mo nay lesnono asune su ga jino nga kate bakin je birebe kebe ga gina Qur'an ja gara kundo pasangu ta ko ga Qur'an di kemba ne durombe ona ga simmandi ashadi be ga no o ga diri al halake ko ni sasa aso ma ya garen chuma go ja ga Qur'an ja gara sasa ken Allah ci ge gore ni mashallah aso ma ya garen chuma go ja ga Qur'an ja gara sasa alhamdulillah rabbil alamin khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama ke bana na wasune la tondini sere gari ke dunano wondi anga tigiti Allah golle nyangenga Allah ga ille hotana ritini awa kebe gara gara kunno ama imme gara durusi kunno alhamdulillah mashallah kembire ke sababu dangani ke la sune gabe gatana bako imayri sene ta to bidene Allah ga no sugire mo wancurondi Allah ga no karama wancurondi ezani kebire ke sababu dangani ke hay jama be ga bakka kundu sero gere gere tenga igar ni jama ke ko jama patte be gani kawalakin na no ko diga men no gonde ay wa kawa ke gani jama kabundinga ke mbiro to wodi ga men sanati kunga na deme muru Allah subhanahu wa ta'ala ke markaz dangani aga boge bakka karala ke be ito gonu ngani bali kenni madrasatul birri islamiyya na ucenya ana ito ko imema kitana lo markaz geyre na su to ke to ko balenga me aga ko ini nanti capital rantanya na faruwa burusu ndangani kenya na markazul iman wa taqwa to golliti walillahi alhamd izan kebre kencha wa budangani kenka girimin nay keni serega na fasamunta usungari dunali agari anna sagani ni kata serebe ga na sababu ngana ritia ona sagani kata ochi o wali duma Allah gampinai agara dunogo tebe dabari kenga nonga izan kebre adi no gunden kanya kiya kamma sere hanon no selagaru lemundi aro sere tanadi aro dunogo den ko mantenga ona Allah nyaga Allah gampinno dai Allah ga nodi sunama aro sunama bro ko tun ko mante inshallah wal wajibi nyano kamma wara kuno kitani ibangandi sorondangani kembre kendangi palle wona rikata ati kayme ko me Allah ga diga be ko pusango tawo Qur'ana kendi kenga be ngarni nasimma sorowani kido ko be no garni kenga puro na diga mendo woni wona dangi kuno kamma haro gari gara awa arabe ndi daga yani arabe ndi daga no ani do awum palle islami no gayde no hobe ko ina gai Allah ngolle serebane galle heti serenya nyana sababu aga Allah ngolle ngalla bera ngame abane galle heti ona simme o wa hobe kono Allah fare ka fati kisero ne maga kamma sahiba no ga taw alayhi salatu wassalam fare palle imire mania fare ngolle na telle kammo sallallahu alaihi wasallam ijo pekiyai fare kada gundu be non tawo di batte ni katuna kunya dabar busaba takure imatu wonta wona fare chune teringare ma bito kana dangi ma kaso kana dangi mo haklu kana tawo fare me kana giro illa ida kurenya ya re mbaga di batte ke mede andaga nani sune nga hinna soronga kembre Allah golle suba ke modi Allah gani golle dabari kembre on ko wona mani dabari sasa edwani islami chukka ma do ko wona mani dabari ko ga gira ko nanti adendi sembendi hankandi wakatin chuggemundi Allah kitabe golle nyanga wallahi o ko ana ke shede ne sere dana ko hoyna shede ari wakatin di ho ko mantenge mundi Allah golle dabari den killenga birenge bayba biren ciro ono o cikelli wala ga ko diga mo daga mo tasre takki katanda me ora waddo ngala Allah ga tinno lay Allah ga noda nema bo ke golle daga ni anta ke pere sere bade bireyo kenya no gara gamunde jonko ikata islami chuka mantenga Allah golle aga nari wakati be anta serebane kama bona diga muko kula samba ne kona kada ngani tawona killenkini wakati na magala go wudu mo buru bo kembere kem golle jonko intenga katta be suka mantenga
aheti nanti kere menga no ngani o bana khibare ni agana nyore munga no bani kere menga na buko tabe anke golle nyanga Allah mpike ka sere taka bitakiruna di anga bakari gadi ma sire ga hele Allah mpike ka su sire ni kenya no ga ta joko yenya na katti le chara no mbare me ibe ko kitendi kitembe ga me kitendi lengi odi to gondura kere na di awliya talaba qaralle mo chara no me kumba ni hedi islamin chuwa golle ni Allah golle ngana duma ni na de ngani aheti nan di kubero ga di kota be o ga kan petike nga suku ngana buko kota be golle chaka kembre o joko intenga kata be suka humantenga ngani khalas intena ngani o sula be de ma kam woni Allah subhanahu wa ta'ala ke noro be ga bagge ara ga continue ne telle mo be Allah ga na kenyo mo da suka humantenga ngani kenda ge balora ro diga be nyamati nan doa le mun kuda ngani kubero ga o egara qur'ana utule ki ga asela mungkin ya karamo no kitendi nanti o sede aga ngani nanti aga qur'ana tanga aga akko ni mo na harfum bogura aga tu amma kada nya seda anya seda na ya Allah no ko kaya ma ko da walla daga na daga kin amma kada nya seda yi aga kamma walla daga na Allah ma ke tanya aga daga aga kamma insyaallah boke mi roga hobe joko ni katta le chara no nga le me na qur'ana tanga gairu gore arab na khilli na to tana sa ile ginante ashaykh na ya kiseng ka o ga wakati be wonta le mun ngalla tikke ngare karanya ma dabari de qur'ana tange ona ke banga le chara no da qur'an karanya ma dabari hanade me qur'ana tange anyana sababu wana karange chwa noni iga haju karange sui dunali lenki a noni dangani bayni gara uchiki be na gogo mo qur'ana ke kamma manga tangana angara kote be kitakel no woni darsu tanara ta kankanya na ken darsu kara kilenya neira inya karanga no nga me hete karanga no ide lemenen qad huwa qad maga wari me gaba agara ti hobe lingida ay kebe ga nyini anken na kenya na harke na dalingara golle ki haga jobe ti kenya yere ina gogo ina ligi ina hala tana dabari kewche no wonni kennan kitena dabari tampiro ho ga no wonni ayta karam ko da kiyari karanga nya tampiri ayati mari kazi na tampiye kinyale mu ngare karanga nya tampiye karanga ta kitena tampiye ga he sere daga na tina karanga kita ima tampi taba karanga to amaka bari sere daga na kita na amma tampi jibrilu ni fare ni tumana bire be jibrilu gar qur'an اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم الله سبحانه وتعالى يقول نقصك آية سلاما هما يا حرابي غير القرآن نهم وانتو دي آية نكين إتكين دا كوي من دينا كيانا تقول لي نتوى وغاية haranga tinke magara nya dina kume ngami anna ro twano nya ankara gelle kunya ganya sababu angara ndu ngote nya manga dina tuna ankara tusu mekedi na ra koina ti aya kire ga yang kapundu na koina ti kolle kire harmi to magara ta tela bara to ga sere maka sanga dai aw maka sanga ta murunda na nganga de mana maka sanga ta kita nan dai anna ndu ngote nya nya na aga kume no be anjidi aga kala anna sokelladi aga ya kala lemanga aga nya twara anna ndu ngote na kenya dabari anya kalian tanya na katire menga ya qur'ana garanya mania anya gentia serikara kana kiya ko are menga na qur'ana gari heke yala ngaya mania anya kali tikenga ken tang ken kanyi la are menga qur'ana garaga mudan ange maya kana mede ma asirono kammo are menga qur'ana gara hay kundu anya na kammo wala gar ni nya nono e kumbane serebane nya karangeni wallahi duno kote halle ke qur'ana duru sinara dalbarni bayi ke garangenya mamuru be gara yerina ara ruda sukara do men ko bani ke qur'ana ma duru sinongo metro kote nya da sababu golle be ga dabari duno kote ngara hobe dabari wonta kurni ke ko jamana na duno kote kille ko qur'ana matange muhammadu ma na to bara walila men duno kote nya nakina ke ya golle nga ngai allah ra war jagai ade duno kote ngai on ta duno kote ke bakari abada men allah galle kuti bakane makke qarangema muhammadu saga ni kali bari ngana tinna loke majalu li ngala to ko buru ndari kille kini soro ngai daga sede abanga ile lugo be kapake nga qaranye ke bane ma to adina kaga dudai kemanya Allah subhanahu wa ta'ala nyana ke ka kurosi ka hin golle ko wara yogo ko ta yogo na ko dina ta yogo ko ngen sikandi ni kala karanye ke golle ndo ke su ka humante mana ko di sumpu ngaro sumpu ngaba golle nke hulala na ke ko dina ta besu ko humante wallahi alazim ke bine ke chaba budanga nga simme ke na like ngari ke golle be ganya anke makurana tanga anke li qur'ana tanga dira dabar soro qur'ana tanga ken do Allah wanya nga na makara imme Allah kara landa bari soro na kara Allah wanya nga kara imme Allah kara landa bari hokka be bagadi aga hinna telle daga na Allah na ken pakko do kun ta ken jatira Allah na jatira bara ana sere to wala kara golle be dawari o kun ta sere to ora tay godo
qala na kenda bar kakawa hinya ni kay boy ikhwani yala anna mi kurusi anna yanda qur'an tanga nana ngama yanda qur'an tanga nyimme kida le minamu mi amma da bari nalla da bari allah sabatina barkani khalasi na kenda bar mi ikhwani wadi gamu won kono lenke pour que anoka to sura kille kembe gani kundunga ngari Qur'ana kiara Qur'ana tara sele Qur'ana tara ko to le mena kebe gira tara men kessi me unda kan kunu tanano ay gobe gati ku ka mande wadi kenda ngani leki haju ngai wodi gam katarai bari mani sababu ngani ali kenda bera antabera ka golle ngani le agaye silabi ni chuwa nyerani silabi ni chuwa mbana to ngani nga ado golli nga ona me de ba kam woni Allah subhanahu wa ta'ala no kira kan kontine daga nama woni ona diga men do de daga ko tan Allah ga men kenga ko prawa kan diga mo insha Allah wata diga me ba saga diga mari batte o mo be ba ko insha Allah na abadi na haraga tane Allah ga non hadi ko be ko ona la daga yalla ga nyam ko da Allah ga tinu saw sasa len tarana ba de ti qaralla kin nganya sirsu na dulu ko kuma aliman aw muta'alliman aw muhibban lahum fala takunu salisan fatahdi annaga tuwana man naga tuwa ko murunda ne wala anni ganu angana nya na kata ninge ngasuke halakeje ko ga biri kebe ko anga dibi anga ngari are mengra qur'ana tanga dulu ko tanga de marana kontine ne gambo anken na maka kenya mustazian nan daga ta wo e gara qur'ana tanga antara pa binge ba ngakken Allah suro ma ko qur'an du se ke mesana ta la pa dunga ba anken nan ne ne kenga ka faren ke diga ko man ta na qur'an ando faren ha me yere ke ta ko faren ti ya ni wosiri anken ta manya aga bonno yang kaw ke mai awalle mo wi ma qarade ida qur'ana tanga gara to muriyel no ni ngani lencara no hona kin ko ka gara na boton ida qur'ana tanga gara to muriyel no ni da igara to musumuru sasa ntie ngano ni ngani sasa honi ga konini dino ko tin na ngale mu ngakam mo ni qur'ana tu sinde palle ida ga kontine ida ga to mo ngana timani ka ne mo kille no ida ngani me tuano ni gara ngaro nyen doronde no kawatia tuano tu ko ni doro na disere ga qur'ana tanga ita na shaykhina na nya baba to ni muhammad wana muhammad ko no amba watu wani zaid wana zaid ko no me wana tilimna mu tinga shaykh na ke chaka kama puke Allah diga be kebe gara ko ni agara kahuma me ke ga kama ma wana la nyaga le mu ko arno di sabatini kebe ga tangi ma arna tangol dangan arna golle no di dangan o le chara no chukuni ni o jaman chukuni ho tangara kinyare aywa ibe no ga ke golle me sebana golle ko be ga me yasuru ki ali bani Qur'an disun da taraji be ma ga ke golle alo ke suwa ni golle la bani ke i hadunya na demande ngare i hadunya na arai siru do ngani siru gumu nga wakati su hakala siru gumu ngani siru gumu i hadunya na arai da hakala la ruma pour que daga kata na deme mo gobe o hadunya ke hada wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in ina kata tibu bendole laki masyaallah barakallahu fi shaykh dama digamo ben ko wanta dangene ko di ambe hakitu nyini ke ambalma fe min be nute maraga kamel cena nga chokoroba kumana fen chaman kan nga mena resume doro pour que hakili ga se ga ta fan sorala a damni ni jumeye odi ka jama bela jelen bismillah ka fo mo ni sera kene ko na iseri yere ga kene ko no i gi bismillah kene ko no ina ambiku kada ka cibla lima ina na cijabi ini celi yere wa kene iga kene de do o temenen ko fe ayi dandu markazi yere la depuis a funti yoro ayira ka fo markazi mbora kala yoro bamina kala yoro sigle mi maraka dugulila kala yoro to madrasatu birr al-islamiyya kala yoro adamni lay odila a funtira ka bodila mo mi yo kala yoro funti ode ambela jele nga chokoroba yani amoke no Sheikh Abdallah Touré amani Allah subhanahu wa ta'ala fa alaga hina al-islam shubala jelena ode o kala yoro o sisi ni kala yoro taraka bo o kala yoro dila o temene ko fe kala yoro mami fana na sisi no Sheikh Muhammad Touré amani Allah subhanahu wa ta'ala fa alaga la harason smaye ay kala yoro takabune kayan fana kere ka ke markaz al-iman wa taqwa ay wakati jaman ke u kuma se ga ni to inta ka dala kadaka to ko me maraka dugula u kuma fe ka no to ko kelen li nyona ba kom yoro sigi jogo te kele galiban ambaye ka fo dugudenu ne be dugu ba ko atena fo ka fo dugudenu be dugu ba be dugu deni ko ore kama u sor la ka to nyini to ko wera da kala yoro ina minte madrasa birr al-islamiyya ka ke markaz al-iman wa taqwa o temene ko fe ayida do sheikhu yare ka hayatula ay chasiri minke ka amabara foi ka ganya na ma kono fona kara chasiri kanyeshi al-qur'ane ma ka chasiri ke kanyeshi qur'ane kodima
aga ñanamaya famba bela jelen do de la a shiro de la a tileno de la wa cesiri bela jelen ke qur'ane koy o de bisega sabati cogoya mina ka qur'ane kala yaro dele ka mo do akono min be sega al qur'ane kala ako o bara min fleni o make sababu ka mudir ka yaro ma jaya ka bo Allah subhanahu wa ta'ala batulila ka yaro ma jaya ka bo ala kula a cesirlen do cogoya mina kalan kula qur'ane kula o cogoya kelen fana a cesirlen do ala kula a cesirlen do ala batula ako o fana ta bani halbe ka fo ko ayi cesiri ni yere kundi min ke kala yaro la o make sababu ka yaro ma jaya ka bo a balmo fana la a shinji kun kada ye a kun be sinji tugu a kun bi gere sinji la ako ma folo min kan o sere ala tigɛ nin kɛnɛ kɔnɔna na o kan ka k'ale yɛrɛ de ye ale de ye maa fɔlɔ min bɛ n'ale bɛ se k'o seereya n'a bɛ se k'o sabati a ko nka mudiri ye nin cɛsiriba in bɛɛ kɛ ka nin yɛrɛ kundiba in bɛɛ kɛ ala ko baara de don ala ko baara tɛ sɛmɛ mɔgɔ kelen na k'a fɔ n'o tigi de bɛ yen a bɛ kɛ n'o tɛ yen baara bɛ jɔ a ko ala ko baara t'o ye tiɲɛ don e de b'a daminɛ nka a tɛ laban e la o de kama ala kɛra sallallahu alaihi wa sallam don min na ala kɛra fatura sahabaw miirila fɛn fɔlɔ min na ala kɛra ka baara bɛ se ka kɔntine cogo di hali ni ala kɛra ten o m'u sigi k'a fɔ ko ala kɛra fatura an ka kalo kelen bila an ka kalo fila bila an k'o kɛ dusumakasa la an ka sɔrɔ ka kɔntine ni baara de la o hamina ni baara fɔlɔ min ye o de ye zeyidi ka kɛlɛbolo ala kɛra ye min labɛn kɛlɛbolo in bɛ se ka baara kɛ cogoya min na a ko ala kɛra sahabaw o haminanin de ye ala kɛra fatulen kɔfɛ tiɲɛ don mudiri de ye baara in daminɛ nka bi ale t'an cɛ la dusukasi ko do ko min bɛ n'a b'a miiri janya nka n'ale tɛ yen o t'a yira k'a fɔ ko baara bɛ jɔ hali bi an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an k'an fanga kɛ kelen ye pour que a ye nɔrɔ min baara daminɛ nɔrɔ in bɛ se ka continuer cogoya min na nka hali bi a ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ an den minnu bɛ yen n'u bɔra ka kuranɛ durusi kɛrɛnkɛrɛnna min yɛrɛ nana ka kɛnɛ dayɛlɛ ko o ye mudiri yɛrɛ denmuso fɔlɔ o fana denkɛ fɔlɔ o de nana ni jɔ an ɲɛma ka nin kuranɛ kalan ɲumanba in bɛɛ kɛ o bɛ mun yira a bɛ mudiri ka cɛsiri a n'a ka yɛrɛkundi yira a tilala k'a yɛrɛ ka kuma kɔnɔ tuguni k'a fɔ denmisɛnnin minnu bɛ n'u tilala n'u ye kuranɛ durusi ko dɔnnibagaw bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ an bɛ se k'a fɔ o ma ko sheikh o ye bonya ye o ye karama ye ka d'a kan o ye kuranɛ min durusi nka o t'a yɛrɛ k'a fɔ k'u kɛra dɔnnibagaw ye ko u ye kalan u ye kuranɛ dɔrɔn de durusi nka o t'a yɛrɛ k'a fɔ k'u kɛra dɔnnibaga ye nin ye da de yɛlɛnnen ye ka sira de yɛlɛ u ye yaasa u bɛ se ka se dɔnni tɔw ma cogoya min na nka u kana n'a bila u kunna k'a fɔ u kɛra dɔnnibaga ye walima u sera ko dan na ko la abadan u filɛ nin daminɛ de la u ma se a laban na fɔlɔ donc u k'o de bila u kunna denmansaw fana k'u mara o mara cogo de la denmansaw k'u dɛmɛ de baara in daminɛ cogoya min na a bɛ se ka continuer cogoya min na u bɛɛ bɛ se ka kɛ yeelen cogoya min na sini i n'a fɔ mudiri kɛra yeelen cogoya min na nka denmansaw kana na u bolo da u sen kan k'a f'u ye kuranɛ durusi u b'u yɔrɔ ma janya o la u b'u ka ko to u ma ko la abadan u kana kɛ o kɛcogo la wa hata mɔgɔ min bɛ yen ni e fana ma se ka sansi sɔrɔ i den ka kuranɛ durusi nka i balima den min y'a durusi i kɔrɔkɛ den min y'a durusi hali n'i y'a ye ko wɛrɛ la ko min bɛ yen ni ɲuman tɛ i k'i jija i k'a guider i k'a bilasira ɲuman kan e kana n'i kanto dɔrɔn a ye kuranɛ durusi a ma kɛ foyi ye yaalakɛya kɔ a ma kɛ foyi ye bandi kɔ la abadan e ka yɔrɔli to ye e ka yɔrɔli ye jumɛn ye e kan k'i jija de kuranɛ in bɛ se ka sabati cogoya jumɛn na nɔɔrɔ in bɛ se ka dunmɛ cogoya min na e ka yɔrɔli kan ka ko de ka d'a kan alakira de y'a yira k'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam ni mɔgɔ min ye kuranɛ durusi ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ ladɔnniya olu de ka fisa ni hadamadenw bɛɛ lajɛlen ye nka ni e kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ yen n'a bɛ yɛlɛbɔnna kɛ ka taa kuranɛ kalanna in ma a bɛ istihzaaw kɛ ka taa ma a bɛ n'a fɔ e ni alakira de bɛ kɛlɛ la sallallahu alaihi wa sallam an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala kana si bila o mawqifu kɔnɔna na cɛkɔrɔba an fa a ka kuma bolila ninnu de kan a bɛ se ka kɛ caman bɛ yen an da ma se min ma nka wagati n'a koron kama an b'a jɔ ni yɔrɔ in na k'an fa yɛrɛ fɔ k'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ sija ani kɛnɛya ani labanko ɲuman ala k'o kalifa silamɛden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na an ka silamɛ su minnu fatura kura fara kɔrɔlen kan k'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka lahara sɔnsuma u bɛɛ lajɛlen ye na o la an bɛ tɛmɛ ni an ka programme ye programme bɛ da nin kan o ye jumɛn ye o de ye mawaqif al-marakis fi al-mujtama jɔyɔrɔ min bɛ kuranɛ durusi yɔrɔw la jɔyɔrɔ min bɛ an ka kuranɛ durusi yɔrɔw la nafa min b'a la a bɛ na ni changement min ye an ka sigida kɔnɔna na kuma bɛ na k'o de kan maa min bɛ na kuma o kan o ye an ka karamɔgɔkɛ Ustaz Abdulmumin Seneme ale de bɛ na kuma o nukta in kan o point in kan nafa jumɛn bɛ markaziw la jɔyɔrɔ jumɛn b'u la sigida kɔnɔna na a bɛ dilanni jumɛn kɛ
abe nafa jumɛn lase sigida ma an ka karamɔgɔkɛ bɛna kuma o kan miniti damadɔni kɔnɔ an b'a ɲini a fɛ a ka gɛrɛ ka na ɲɛfɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا والصلاة والسلام على رسول الله محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين وبعد بألا تنظرك على ولي من له قد لك تتينك أنفوني أنبال موفي سبلا أمنا كما منا نوي أمنا بوانا غني فوق براكا ما سمتي أنك أنفسنا إن شاء الله أمي فلوك أفوليك أنك شيخنا نوي الشيخ بركة تولي نوي مدير maafu ay kumakan saman ba minnu fɔ ala ka san ne yɛrɛ ya rabbi ala ka kɛ sababu ka kan ɲuman mizani ka giriya o kɔfɛ an bɛ foli lase nabaga bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ sinsera yan ala k'i san ne yɛrɛ ye o kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ ka tasibila kɛ ila sheikh al-fadil al-mujahid Muhammad Touré ale an bɛ dugawu k'a ye a ka cɛsiri la a ka jija la a ye cɛsiri min kɛ diinɛ kɔnɔ a ye jija min kɛ diinɛ kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la ala y'a latigɛ ne ni ale ka kɛ ɲɔgɔn baara ɲɔgɔn ye n'o ye ne de ye mɔgɔ fɔlɔ ye ala ta kɔfɛ maa min ye kalanyɔrɔ in daminɛ ma da la ni mɔgɔ bɛ yan denmisɛnnin na min bɛ n dɔn bilen fana kɛra kɔrɔbaliw ye ka daminɛ 2008 9 10 kalanyɔrɔ in daminɛ ni denmisɛnninw ye mɔgɔ dama dama a cayalenba mɔgɔ 10 ala t'o bɔ alhamdulillah o baaraɲɔgɔnya kɔnɔna la n bɛ se k'a fɔ n ye kobaw yaala n ye jogobaw yaala minnu b'a to adamaden hali ni tɛ yen ye baara min sindi a bɛ taa ɲɛfɛ dafalen Alahu Taala ta de ni adamaden ma dafa tɔyi an bɛ dugawu kɛ ya Rabbi ala ka hinɛ a la ala ka yafa a ma ya Rabbi ala ka hinɛ a la ka yafa a ma a ye cɛsiri min kɛ ala k'a jɔ a ye a ye jija min kɛ ala k'a jɔ a ye kuranɛ ko min ni a taara k'o to an bolo yan ka ɲini ala fɛ ala k'a sabati ala k'a taa ɲɛ o la ko an ka dɔɔnin fɔ kuranɛdiwisɔnw olu jɔyɔrɔ kan an ka société kɔnɔna la nafa min b'a la jɔyɔrɔ min bɛ kuranɛdusiyɔrɔ la ko ka dɔ fɔ o kan silamɛw an tɛna kuma diya nin ko in kan ka sababu kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ ko la nafa min bɛ kuranɛdusiyɔrɔw la denmisɛnninw cɛ fara muso kan an bɛɛ b'a dɔn an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ka sababu kɛ kuranɛ ye fɛnba de ye o bi kalan yɔrɔ o yɔrɔ o yɔrɔ fana ye fɛnba ye maa o b'o kalan o fana ye maaba de ye silamɛw kuranɛdusiyɔrɔ jɔyɔrɔ min b'a la jamana in kɔnɔ Alahu Taala kelen pewu de b'a dɔn ka sababu kɛ a bɛ denmisɛnw dilan k'u ɲɛsin ala ma k'u ɲɛsin kira ma k'u ɲɛsin diinɛ labaarali ma mɔgɔ sɔrɔ ka kɛ diinɛ bolo tabaga ye ni denmisɛnnin minnu filɛ nin ye alhamdulillah ninnu ye jamanajɔlaw de ye ninnu ye jamanajɔlaw de ye ka sababu kɛ ni kelen o kelen jɔyɔrɔ a bonya ala kelen pewu de b'a dɔn ka ala ka kuranɛ ta i kun na ka tagama n'a ye dugukolo sanfɛ fɛn tɛ yen min ka bon ye fɛn tɛ yen min ka bon ye so min jɔra o kɛli kama jamana kɔnɔ tiɲɛna o bi ɲɔni kɛ ala ka dimi min na mɔgɔ t'o dan dɔn ni ala yɛrɛ tɛ denmisɛnninw bi sigi yɔrɔ o yɔrɔ ka ala de la ka kuranɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ u bi sigi so o so kɔnɔ ka ala ka kumakan sɔrɔma bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ siga si t'a la barika bɛ yen wa o barika bi cɛri jamana fan bɛɛ fɛ silamɛw wa o mɔgɔw fana mana bɔ u ka cɛri olu barika fana bɛ tugu o kɔ jamana fan bɛɛ fɛ silamɛw ni jamana in n'u faamaw y'a faamu
u kan ka kalanyɔrɔ minnu ta ba la k'u janto a la o ye nin yɔrɔ ninnu de ye nka u ye ne ka kuma dɔn ko avenir t'a la o y'u ka faamuya de ye n'i bɛ avenir ɲini fɛn na n'i panna nin kunna i t'a sɔrɔ ka sabula fɛn min nafa bɛ daminɛ kabini diɲɛ kɔnɔ fo ka taa se lahara ma mɔgɔ tɛ avenir ko fɔ o la bilen o mais min bɛ da diɲɛ kɔnɔ yan ma hali a tɛ bɛɛ yɛrɛ nafa diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ bɛ avenir ko fɔ o la donc kuranɛ durusi yɔrɔ Ala tala ka yɔrɔ baw de don dugukolo kɔ kan Ala ka yɔrɔ sanumanw de don dugukolo kɔ kan n'i y'a mɛn misiri bi jɔ k'i jigi da n'i y'a mɛn u bɛ misiriw jɔ ka caya dɔwɛrɛ tɛ u jigi dalen bɛ ninnu de ka kuranɛ kalannaw de kan kuranɛ kalannaw bɛ kuranɛ kalan min u b'a kalan tafisiri de kɔnɔ kuranɛ durusi yɔrɔ de kɔnɔ misiriw bɛ jɔ ka mɔgɔ jumɛn b'a kɔnɔ alimamu bɛ former min kuranɛ durusi yɔrɔ tɛ donc an bɛ se k'a fɔ yɔrɔ tɛ yen min a hɛrɛ ka bon jamana yɛrɛ kan a hɛrɛ ka bon bali diɲɛ yɛrɛ bɛɛ kan ka tɛmɛ kuranɛ durusi yɔrɔ kan ten ka sababu kɛ denmisɛnninw bɛ dilanli min kɛ a kɔnɔ denmisɛnninw bɛ yani formeli min kɛ a kɔnɔ diinɛ fanga bɛ bonya denmisɛnninw bolo a kɔnɔ ka se hakɛ min ma ani jiko parce que n'i y'a mɛn kuranɛ jiko de don kuranɛ bɛ taa ani jiko donc ani bɛ bɔ ni jogo min ye ni Ala ka diɲɛ ye siga t'a la u b'u yɛrɛ nafa ka mɔgɔ wɛrɛ nafa silamɛw ninnu fɛn fɛn filɛ nin bi bi in na n bɛ masa bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don wa bɛɛ lajɛlen masa bi waso n'i ye k'a fɔ n den ye kuranɛ durusi bɛɛ wa wasokun don dɛ wasokun don a bɛ wasokun bɔ fana a bɛ waso kun bɔ k'a fɔ ko n den ye kuranɛ durusi k'i bolo kɔta n'o ye i bolo fila kɔta n'o ye yɔrɔ bɛɛ k'a fɔ n den ye kuranɛ durusi parce que hɛrɛ min don fɛsɛmatiya min don ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء Ala ka fɛsɛmatiya don a b'a di mɔgɔ ma maa min ye Alahu Taala diya a ti di bɛɛ ma dɛ silamɛw hali maa minnu bɛ don kuranɛ durusi yɔrɔ kɔnɔ a bɛɛ ti bɔ ni kuranɛ ye a bɛɛ ti bɔ n'a ye minnu a bɛ nɔgɔya minnu ye ka bɔ ni a ye o ye Ala ka fɛsɛmatiya ye n tɛ mɔgɔ caman don yan ka bɔ ka sɔrɔ a ma kuranɛ durusi nka Ala y'a nɔgɔya minnu ye u sera k'a ta k'a durusi fo ka taa se u ka diplôme di dɔw ma ko mɔgɔw kana kɛ seere ye o la o ye koba ye dɛ kama an bɛ dugawu kɛ denmisɛnnin ninnu ye Ala ka barika don u la u ye barika fɛn de ta Ala ko ten kitabu anzalnahu mubarak ko kitabu de don an y'a jigi ko barika b'a la n'i ye barika fɛn ta mun k'i la i bɛ barika de mais u ye barika fɛn de ta siga t'a la barika b'u la mais problème ye jumɛn de ye o de ye ka se ka dumi a kan ka sabati a kan ka dumi a kan ka sabati a kan ya Rabbi Ala k'o k'u ye an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo an bɛ kuma na ni yɔrɔ ye ka ɲini Ala fɛ kalanyɔrɔ Ala ka barika don a la kalanyɔrɔ denw Ala ka barika don a la an balimamuso minnu fana bɛ cɛsiri la a kɔnɔna la dumuni tobi ni denmisɛnninw ladonni na ka ɲini Ala fɛ Ala ka si ni kɛnɛya d'an n'u ma Ala k'u sa ni hɛrɛ ye kɛnɛ a sigira hɛrɛ la ya Rabbi Ala ka wuli hɛrɛ la Allahumma rabbi salli ala Muhammad assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah ma karamɔgɔ fɔ Sheikh Abdulmumin Sɛnɛgɛ a ka ca la kalanden fɛn fɛn bɛ yan nin wagati in na u tɛ a yɛrɛ dɔn ale de kɛra karamɔgɔ fɔlɔ ye marikazi in na yan i n'a fɔ a yɛrɛ damara la cogoya min na ale de ni an y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ ka d'a kan ale tun ye kalanden fɔlɔw ye ka daminɛ 2008 karamɔgɔ fɔlɔ min y'a daminɛ n'an ye o ye Sheikh Abdulmumin Sɛnɛgɛ a ye an y'a daminɛ 2008 an mɔgɔ 7 tɛ mɔgɔ kan yɔrɔ kelen in na yan mɔgɔ 7 an tɛ tɛmɛ a kan kalanden fɔlɔw la fanba a bɛɛ lajɛlen y'u ka kuranɛ ta ale de bolo a bɛɛ lajɛlen y'u ka kuranɛ ta ale de bolo o kalanden fɔlɔ ninnu u tɛ Ala ka hinɛ a la a yɛrɛ tun b'a kuma fɔ a ka kalanden fɔlɔw u bɔra ka taa yɔrɔ yɔrɔ u tɛ jɔrɔ u ka ko la ka d'a kan u nɛn u ka kalancogo kun ka ɲi u nɛn ka ɲi i n'a fɔ sisan taw bɛ cogoya min na fɔlɔ minnu bɔra maa min ye a darasuw d'u ma u nɛn tile dɔngɛ la
o de ye ale n'ale de y'a daminɛ la fo ka taa se kuranɛ laban ma ala fanba bɛɛ lajɛlen hali n'a sɔrɔ n'u ma tila ale ka bolo kan ale de ye sibasima in kɛ normal la i n'a fɔ a filɛ nin cogoya min na ka taa se fo a y'a yɛrɛ turusi ne y'a daminɛ a bolo fo ka taa se suratu nisa'i la a tɔ kun tora izu 9 izu 8 dɔrɔn pewu de tora ola an ma ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ ala ka barika don a n'a si la ala ka barika don a n'a si la marikasi b'a yɛrɛ fana bolo nin wagati in na denmisɛnninw bɛ yen minnu n'olu bɛ kuranɛ turusi la a fana bolo an ma ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ marikasi ninnu ala ka taa ɲɛ don a baaraw la laɲini ye min ye denmisɛnninw ka dɔnniya ɲɛnama sɔrɔ laɲini don o de ye ka d'a kan maa n'i ye marikasi ninnu labaara i b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya min bɛ sɔrɔ a ko la ni wari ko kun don maa bɛ taa fɛn wɛrɛ de ɲɛɲini i tɛ marikasi ko ɲɛɲini i t'a fɔ k'i bɛ nin ko ninnu dayɛlɛ n'i y'a ye maa min b'i ɲɛsin nin ko ninnu ma a ka ca la Allah subhanahu wa ta'ala n'a ka dɛmɛ ani ala ko yɛrɛ kanu tɛ a tɛ kɛ o kama n tun bɛ kuma dɔ fɔ waati bɛɛ lajɛlen i b'a di Allah subhanahu wa ta'ala ye ala fana b'a k'i ta o ye siga foyi t'a la a b'a fɔ ka fɔ k'ale ye mɔgɔw la durusi kuranɛ la waati min o y'a sɔrɔ den yɛrɛ tun t'ale bolo nka a b'a dɔn k'a fɔ don nataw la ala fana bɛ na a k'ale ye a tile kelen min sigi ka darasu di a den ma yan nɔ nka ala y'a kɛ alhamdulillah durusilaw bɔra o la ale karamɔgɔ kelen min n'i b'a la k'a ka kuma fɔ n'o ye Sheikh Abdul Mumin Seneme ale de y'a la durusi kuranɛ la ala y'a ɲɔgɔn kɛ a fana ye a denw b'a bolo yen nɔ o bɛɛ lajɛlen saba ka tugu ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen ye kuranɛ durusi alhamdulillah u bɛ madrasaw la u bɛ ka continuer kalan o kama inna Allaha la yudi'u ajra man ahsana amala inna Allaha la yudi'u ajra al-muhsinin n'i y'a ye Allah subhanahu wa ta'ala y'a fana b'a kɛ an bɛ dugawu k'a ye Allah subhanahu wa ta'ala a fana bɛ baara min na ala ka baara ye ɲɛ a bolo ala ka barika don a n'a si la ala ka barika don a n'a si la ya rabbal alamin an y'a laɲini ko de lase jama ma kalanden minnu bɛ o bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama a fana y'an ka karamɔgɔ ye tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ a b'a ma n'an b'a fɔ manukɔrɔba ale de y'an ka manukɔrɔba ye ka d'a kan n'ale de y'a daminɛ a dɔgɔnin fana tun bɛ yan min kun b'a nɔfɛ kɔlɔsili ni fɛngɛ la ka taritibu labɛn an bolo kɔlɔsiliw ni fɛngɛw la ale kun b'o la o de y'a kɛ manukɔrɔba ni manukutumi an kun b'o wele o cogoya la o kama a welela manukɔrɔba an bolo maa tɛ marikasi in na yan bilen maa min bɛ a dɔn ka d'a kan a daminɛna 2008 ka taa se 2011 ma ale ye baara kɛ o temps kɔnɔna la o minnu bɛ yan nin wagati in na olu la fanba bɛɛ lajɛlen nana 2018 kɔnɔna la ka na se nin wagati in na ala ka barika don kɔnɔ. Ya rabbal alamin an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'an bɛn sawaba ma ka kuranɛ durusi la k'a bɔ silamɛ du kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ya rabbi an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'o nɔgɔya silamɛ du bɛɛ ka d'a kan n'an taara du o du kɔnɔ an b'a ye k'a fɔ bolodengɔni bɛ ɲɛsin ko wɛrɛw de la min tɛ alikuranɛ ko ye nka k'a ye k'a fɔ bi alhamdulillah kuranɛ durusilaw bɛ ka caya du kɔnɔna na n'i tagara i bɛ mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 sɔrɔ bali i bɛ taga mɔgɔ dɔ sɔrɔ ala ye denw de d'a ma bɛɛ hafizu ya bɛɛ kuranɛ durusila bonya fosi tɛ min bɛ tɛmɛ o kan an b'a ɲini ala fɛ ala ka du ninnu ala ka bɛɛ lajɛlen nɔrɔ ni nin kuranɛ durusila ninnu ye o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna se pɔyɛ min ma o de ye minnu sigilen filɛ na ɲɛkɔrɔ n'an bɛɛ ɲɛ b'u la n'an bulu de ka kɛnɛ kan bi n'an bɛɛ b'a nata an fana ka sigi nin kɛnɛ kan hali n'an sɔrɔ n'an delila ka tɛmɛ a kan an b'a nata an dɔgɔnin dɔ ka k'a ye a ye kɛnɛ in kɔnɔna na an bɛna se olu de ma mɔgɔ minnu bɛ n'u tilala kuranɛ la n'u y'a durusi k'a dafa karamɔgɔw ka seereya kɔnɔna na an bɛ n'olu dɔw de bila u bɛ kuranɛ kalan aw fana ka kɛ seere k'a lamɛn ka d'a kan karamɔgɔw y'u ka cɛsiri kɛ ka d'a kan u bɛna sɛbɛnni fura de d'u ma k'a yira k'a fɔ a ye kuranɛ durusi an yɛrɛ bɛ seereya k'a fɔ a ye kuranɛ durusi nka seereya a kana da karamɔgɔw ta dɔrɔn ma ka denfaw wele ka mɔgɔ wɛrɛw wele ka n'an bɛɛ lajɛlen sigi kɛnɛ kan Allah subhanahu wa ta'ala ka mɛlɛkɛbaw malaikatul kiramil barara olu fana kɛ kɛnɛ kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen ka kɛ seere k'a yira k'a fɔ karamɔgɔw ye kuma min fɔ nkalon tɛ u ye kuma min fɔ tiɲɛ don o seereya ka da an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan an bɛna se o niveau de ma an bɛna dɔw wele u la ka d'a kan wagati t'an labɔ k'u bɛɛ ka kalan kɛ nka ni maa o maa ye kalan kɛ o cɛ la o bɛ cogoya min na i ka d'a la k'a fɔ min fana sigilen bɛ n'a ma kalan kɛ ale fana b'o cogoya de la nka programme dilan cogo de don yaasa waati kana na an tan tɛgɛ ma an ye maa damadɔni suganti olu bɛna alikuranɛ kalan jama ka kɛ seere an b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛ sɔnba ma a mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ o ye min ye o ye Mahmud Dabo an b'a ɲini a fɛ a ka wuli ka na ɲɛfɛ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب وله وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. شكرا. حسبك. بارك الله فيك. حسبك. التكبير ثم تكبير ولله الحمد. وروي أن تعليم الصغار لكتاب الله يطفئ غضب الله. أنا نغسل فرو كونو كايرا كافو قدم سن فتينو ولا درش القرآن لا ولا كلا الله تعالى كما كان هو بك سبب هيك الله سبحانه وتعالى قدمي كأجلي كقدمي كيورما جاء كبوانا أما يكافو ندم سن فتيني نبارك القرآن كلام شجع من أمبلا جليه أمه أما هنا لا في ألا كان بصوابا ما مقام من ذلك أودي محمود سيسي الذي بدأ عليك. دو هنا عبد الله جمال. ها كاسيا أرات عبد الله بتيجي سيبوها أنا أقول في مقوقة هاي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل
كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بارك الله فيك. بارك الله فيك. التكبير ثم تكبير ولله الحمد. ما شاء الله بك كلام كتشوغا منا ما منو بستاتوسوي agacha ala fe ibtaga soro mo chama mituga agani kalan chogo nyona blastatuka haqiqatan ana la arif ay qari yuqallid ngani bitoga statu la je jumodo yon fe ibaye ka fo mo ben maqtaun nyona no numbla amani Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka barakatu annashila o temene ko fe ambe foli kura kura halbi kadi naba kelengel la bela jelemma amba am fawfo min be kene konnana ya kanga karamo fo min be kene konnana ya ota bane amba mbawfo uluminu be usigilendo umakunendo ubeka lamelike anga folibu bela jelengi niya ka fansera nin kenen konnana uluga munyu anuga sabali o de kera sababe ni denu nu seraka qur'an dursi ne anflene o kene konnana amba ni Allah subhanahu wa ta'ala fa alaga haraka nu bela jelengi o temene ko fa albi ambe foli kura kadi anga naba bela jelemma kadi anga kamera tiguma namba damne qanatu hudhud uga folibia uga nyamaba Sheikh Ibrahim li katase ana jenyogon bela jelimma uga folibe kene konnana ota bane qanatu al-ilm wa ziraa uga folibe kene konnana ku uniche uyaraye qanat al-ihsan noye lasina sidibe anaga mogobe kene konnana ku uniche uyaraye u bismillah wa ota bane anga ra'i no amime kanga kenen yere denfaya nale be kanga ko be toboto ambulo no de al-ustad wa Sheikh Abdul Qadir Sidibe aga foli be kene konnana ko bismillah anna abikum naam comme mi Quran tigelendo ambe naam anana alhamdulillah mashallah donc amete meni programme kadaka ambe Quran kala niveau de la ni Quran ton tambulo aga gele ka fo kanga ke kadaka mo minnu be kofe olut nasega amen wala mami medda ninka oye Khalis Abubakar Darame Khalisi Abubakar Darame amba nyine afe aga wili akana nyefe Khalis mashallah Khalis huwa Khalis Khalise mashallah min ibadillahi al-mukhlisin mashallah mo be kene konnana fen gonte melaga kalanke abela jele marakay maninga o chenchena anyaw da fen chamanare anyaw da fen chamanare mo gonte mena folo absaka ke maninga be kofe la fen gonte mena folo wali sad de maninga de kana mi groupe naam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار
لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا فقنا عذاب النار صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. التكبير ثم تكبير ولله الحمد. أما إني الله سبحانه وتعالى في بركة كلام منك على أبلانا بلجلنا ميزان كوننا ولا هل بي أم بكونتينه أمتلا أمنا سمع من ما أتقول ما هو فناي مركاي وتمني كاي تبني رجوني شيخنا هارون تامبادو يا تامبادو أنت مني كاي شيخنا هارون تامبادو أما هنا في أكان هنا في مني كاي دو بكم على كوكب أبي تسير لكره أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتصمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. التكبير ثم تكبير ولله الحمد واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. وعلى كرامة إما أبتو كوي فود دعانيا كنايما دعانيا تدور ودي ساي إبي على كسرامينكا إبي نمايا سرامينكا إبي قرآن كومينا إيجا دومي أوديكا فودو منا نبتغى إما نبتغى أكم من نغيا ونمامي الله سبحانه وتعالى كم من نغيا كسرتي سراوركا نقرانته إيجا كنا جاكوي إما ديجا نغليوي إما ديجا كنا ولوي دو منا ما هو بقولو سماوية ما هو بقولو لمناوية ودوني الله سبحانه وتعالى بجنديما إفايا فانفه جانا ما واجب يرى ما منونكا إيجا سرنا اليوم كولو دو الجنة كننا ibayan fanfe janama kono don wajibira ma minunka min kera sababu ga qur'aneta ikuna ka sabateka fulla harajodo ede bina ke sababu ku lu sama katanu aljina konnana amani Allah subhanahu wa ta'ala fe ala gambela jilen garzige ola halbi ambe continue amena si anga malabama kadaka wati bi fega amine o jonyi o fana marakade sigatala o temman gay o jonyi Ali Samura ama nyina fe aga wuli kana nyefe baka oke ne Samura de nite baka we ne maraka de nite maninga ni jona matigi ni no so yorola jona ke baraka la matigi tu chate nena barawla inshallah
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. التكبير ثم تكبير ولله الحمد. وخير جليس لا يمل حديثه أبدا. النجتبو والله هل نقعد لنا لما يباي كفو النجتبو إلى يتدكراجي ليبا لما يباي كفو يبدأ مسرو كتاعا يبصي سرو كتاعا يبلا فيها سرو كتاعا وتسرو كتابه فويلا توكلو كوكا فنا كرا الله سبحانه وتعالى كان غافم باي غافم بامين باي ni mami ni sogala ibeke ma bay ni ma ni kodwala ibeke ma ni wa ibeke ma jashile amani ni ala fe ala ganke ma yo mami numbe nubu sogo alquran la ola sisan goni ayi mina kalanjo ni yoroina kadaka wati di fega amine ngamin boraka kalange koni ambela jelenga dala ka fo ubonyongo le fana sigilendo ni ya fen wuli nunu boraka minke siga fostala dangare ba yoro wandale mbala ka fo ye minke ufana bse go honyo konake ko bena adlancho godo kadaka yare go jibena te mesirado o kama ambe kalanjo ni yoro ina amena yoro mina sisa o de remizier ka diplôme ka atla on yorche ma minombe nu sigilen plen na nyakoro amena ma damadan tawla o fana bena kena fo kalan kera kecho ga mina ka diplôme ka atla ma damadan on yorche asad abdallah isa go barak sari go silati ila abdallah go barak mere ko ta saada ko sala la la assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ola obeka fengo organiser otan konnana halbi ambe foli kura ya kalase laba kelengela bela jelema angarai mi be ni fe bela jelema aga bonya konnana ni kenen konnana noye monsieur Abdul Kadir Sidibe aga foli be kenen konnana ko bismillah ani che ayere TV Hudud Ibrahim Li anaga mogo ubela jelenga foli be kenen konnana قناة العلم والزراعة
n'o ye Cheikh Gakou Hame Sa Dante ka taa se u tɔw bɛɛ lajɛlen ma u ka foli bɛ kɛnɛ kɔnɔna na. Télé Al Ihsan n'o ye an yɛrɛ jɔɲɔgɔnkɛ ani an kalanden ɲɔgɔn Alassane Sidibe u ka foli bɛ kɛnɛ kɔnɔna na. An faw an ka nabagaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ kɛnɛ kɔnɔna na. An b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ u natɔ fɛn min m'u sɔrɔ u segintɔ u kana n'u sɔrɔ k'u ka taama kɛ taama barikama ye k'u ka taama kɛ taama ye min bɛ kɛ sababu ye ka aljinɛ di an n'u bɛɛ lajɛlen ma. Voilà, au tilala ka ban u bɛna remise kɛ ni Ala ka diɲɛ ye. O la toujours an bɛ folikan di an ka naba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma hali bi an ka microtigi technicien i ka foli bɛ kɛnɛ kɔnɔna na an fa ani an ka karamɔgɔkɛ Cheikh Al Hussein Touré a sera kɛnɛ kɔnɔna na a y'an bonya n'a ka nali ye a ka foli bɛ kɛnɛ kɔnɔna na a bisimila an ni a bɛɛ lajɛlen bɛ ku kɛnɛ kɔnɔna na. Naam. Naam, ina fa ya fatwa na bena se no kama ore ka diplomo di ino kala amu atena o ka diplomo di uma olo meno no sigile plene au nyama ka kokulu ye mo no kala ko ye wane bela de doji o kuna olo meno sigile plene ma wula ma no no teliala ko na doji li fe do fana be meno no sumara ka sababu yake haklu chowe donc o kama minu sigilen plene na wonyagola ubela tele alhamdulillah dole anga nyina minu ka ngabo da se ko mota ani nani nyorama Cheikh Abdallah naam ibado kawa ko mu don bala naam ulu ye ko ne ko 24 konna ubela tele chesiruke Allahu akbar ko ne fo inda ne fajiri sowe ka ko ce wala fe naam don bala ulu ta na se kliye fulama don yɛrɛ ta na se kliye saba ma kosɛbɛ ala maula caman ba walima ala maa mun taara kosɛbɛ o kɛra tile naani siga foyi t'a la nin bɛɛ lajɛlen ye hɛrɛ ye kosɛbɛ mɔgɔ dɔ la dɔ b'a fɔ a tile naani bɛ yan ala bɛ nin kɔnɔna la bamananw ko n'i ye kole wolo dɛ i fɛ k'a dun ka nɔgɔ tuma dɔ la n'i y'a ta i b'a dɔn k'a fɔ fɛn kɛnɛ don kosɛbɛ dɔw y'a fɔ ka dan tile naani tuma dɔ la o yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na o ye hakili ta cogoya ye nka nin bɛɛ lajɛlen ni foli ka kan kosɛbɛ o la yanni k'an kɛ ka diplôme ne yɛrɛ bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ kan ka d'a kan minnu sigilen filɛ nin ye kabini a bɛ wagati jan bɔ an b'u ka labɛn na u ka bɔliko labɛn na kabini o wagati kɔnɔna la u ye cɛsiri an ye murajaw daminɛ u nɔfɛ u ka karamɔgɔ minnu bɛ kilasi kɔnɔ olu b'u lamɛn u ka karamɔgɔ minnu bɛ kilasi kɔnɔ olu b'u lamɛn u ka murajaw la kosɛbɛ u ye wagati jan kɛ o cogoya la o kɔnɔna la minnu sigilen filɛ nin ye ala y'a kɛ décoration kɛla yɛrɛ nana décoreli kɛ a sina ka chaise fila bila ɲɛfɛ ka tɔw sigi kɔfɛ n ko décoration kɛla nin ye maninka de ye a jamu ye Keyita ye ayiwa mɔ dɔ i da alkabiru o de la n ko denw o kama olu fila minnu filɛ nin ye ɲɛfɛ maa wɛrɛ m'u lamɛn ne yɛrɛ de y'u lamɛn ka daminɛ sɔgɔma fajiri selilen kɔfɛ ka taa se 18h ma 19h ma ka kuranɛ bɛɛ lajɛlen fɔ u kun fɛ lamɛnni na k'a lajɛ k'a kalan tɛ lamɛnni na u kun na ninnu fila minnu sigilen filɛ nin ye ɲɛfɛ an b'a ɲini u ka wuli k'u jɔ jama ka se k'u ye Mahmoud Dabo ani Khalise Abubakar Darame Atakbir cɛno marakajamu bɔra n'i ye lasu lajɛ i t'a sɔrɔ o maninka o mɔkɛ jan dɔ ye maninka ye o kama ninnu y'u cɛsiri kosɛbɛ u ye muraja kɛ karamɔgɔw fana y'u kɔrɔ o lamɛnni kɔnɔna la n bɛnkɛ dɔ bɛ yen n'o ye Khalil Darame n bɛ n ka foli lase a ma nin wagati na a bɛ Saudiya jamana na kalan na a ye n dɛmɛ o cɛsiri la kosɛbɛ ka d'a kan denmisɛnninw ka ca marikasi in kɔnɔna la karamɔgɔw b'olu kun na kilasiw kɔnɔna la n'i ko ko ka ninnu lamɛn tile mun bɛ bɛɛ ka sigi k'u lamɛn walima u ka na ni izibu 10 ye izibu 20 ye izibu 30 ye i b'a ye kuma dɔw la
an bɛna ɲina tɔw ko minnu bɛ kilasi kɔnɔna la o kama olu occupera olu la ale tun bɛ a wagati dɔ la ale de dɛmɛ an kun b'o ta an y'a daminɛ lamɛnni na tile 4 n'an ye mɔgɔ min ta a bɛ programme na o tigila mɔgɔ kan ka jigi tile 4 de o kɔrɔ ye don o don a kan ka na ni joli ye don o don hizbu 15 a kan ka na n'o ye ka d'a kan kuranɛ bɛɛ lajɛlen ye hizbu 60 kosɛbɛ n'i ye 60 tila tile 4 ni ɲɔgɔn cɛ tile bɛɛ lajɛlen bɛ 15 de sɔrɔ o kama a y'a daminɛ o cogoya la an kelen ka tila o la kɛrɛnkɛrɛnna olu mɔgɔ 2 ka fara mɔgɔ wɛrɛw ka caman minnu n'olu sera ka tila la tile 4 kɔnɔna la tile 4 tɛmɛnen kɔfɛ an nana jumɛn na tile 2 o la kuranɛ bɛɛ ye hizbu 60 ye n'a kɛra tile 2 bɛɛ lajɛlen bɛ 30 sɔrɔ k'a fɔ kilancɛ bi ye kilancɛ fɔ sini ye kilancɛ fɔ bali ɲɛ min yɛrɛ kɛ dɔw kun y'a daminɛ n'o ye hali Mahamud Dabo yɛrɛ ye a y'a daminɛ fo ka taa se a ka tile 2nan fo ka taa se duguma sɔrɔw ma wagati ni fɛngɛw kɛcogo kama a ma se ka laban n y'o yɛlɛga u y'o bɔ a la n'o tiɲɛna a y'a daminɛ la a nana se duguma sɔrɔ ma komi wagati sera a ma se ka dafa o don kɔnɔna la an y'o bɔ a la a ka segin a kan tuguni a segira ka tuguni kosɛbɛ an segira ka segin a kan tuguni o kama don min na n y'olu 2 wagati ko de kama an ma se ka u bɛɛ kɛ ka da kan mɔgɔ kelen o kɔfɛ Khalil ale voyagera mɔgɔ kelen i b'a ye a ma nɔgɔn o kama an y'a daminɛ n bɛ fɛn min ye Khalisa Abubakar Darame ale fɔlɔ de tilala tile 1 kɔnɔna la n ko a ma n ko ni ye don sɔrɔ wagati min na wagati b'an bolo don min na n bɛ n'i lamɛn i k'i labɛn don min na n y'a f'a ɲɛna ale yɛrɛ de nana ne ka da kɔngɔ k'an lakunu 4 heures wagati kosɛbɛ kɛlen ne fana ye ji bɔn yɛrɛ ka sa ka na n sigi an ye kuranɛ dayɛlɛ foyi m'an lawuli kuranɛ kan fo n'a kɛra seli wagati ni dumuni ko fo ka taa se a forili ma 19 heures kɔnɔna la fɛn min ye Khalise a tilala ka taa se suratu nasi la kosɛbɛ o kɛra kosɛbɛ o kɛra ka tila ko laban ye o y'a sɔrɔ ale y'a fɔ tile 4 ka tila k'a fɔ tile 2 tɛ k'a fɔ 24 heures kɔnɔ o de k'ale la 24 heures an y'a daminɛ bi 11 heures n ko yanni sini 11 heures cɛ f'i ka tila o kama 22 heures sera su kɔrɔ an y'a to yen k'a ka taa da fajiri 4 heures de an y'a daminɛ ka taa se 11 heures ma o ye fiɲɛ 2nan ye ka taa se 11 heures ma tilala an y'o jate 24 heures ye o kama sisan ko 12 heures ka daminɛ sɔgɔma ka taa se wulafɛla ma sufɛla t'a la ka daminɛ sɔgɔma tileganfɛla dɔrɔn kɔnɔna la a k'a jigi a sera k'a jigi don min na n ye Mahamud fana ta n y'a f'a ɲɛna o cogoya la sini n b'i fana lamɛn i k'i labɛn o cogoya kelen na ale fana nana da gosi da la kosɛbɛ 5 heures n'ale y'a daminɛ min b'ale ni Khalise cɛ u da kɛcogo kalan na adamadenw tɛ kelen kosɛbɛ an y'a daminɛ 5 heures 18 heures ka kɔn fitiri ɲɛ kosɛbɛ ka kɔn fitiri ɲɛ ale tilala o kɔnɔna la kosɛbɛ ka ala ka gafe sanuman ban hizbu 60 kosɛbɛ o n'a kan ka tile 1 olu 2 alhamdulillah ala kana n'u fa bara olu de sera ka na n'a ye tile 1 kɔnɔna la et puis fana a fɔli o tɛ i n'a fɔ k'an ye note ni sahara ni diplôme sɛbɛn u ye o la dɛ o ye lamɛnni dɔrɔn de ye an b'o fɔ k'a jɛya lamɛnni dɔrɔn de y'o ye k'a fɔ ko an ye lamɛn i sera k'a fɔ tile 1 e de ka kɛ bɛɛ ka premier ayi dɛ examen tilala ka kɛ de tuguni examen kɛra tuguni de ni examen bɔra ni jaabi min ye hali n'a y'a sɔrɔ ne tilala tile 1 kɔnɔna la an bɛ baara kɛ n'o jaabi de ala y'a kɛ olu minnu fana tilala tile 1 kɔnɔna la olu de nana tɔw ɲɛfɛ olu de kɛra premier ni deuxième ye o kɔrɔ ye u ye min fɔ tile 1 kɔnɔna la ja a lamɛnna ni sɛbɛ a bɛ yen wa ala yɛrɛ ka classement fɛnɛ la décoration kɛra fɛnɛ na yɔrɔ décoré ale yɛrɛ sina ka chaise 2 sigi ɲɛfɛ ka tabali labɛn ka bɛn o ma ka chaise tɔgɔ sigi kɔfɛ ka sina ka marakaya baara kɛ ka sɔrɔ ka marakaya kɛ k'a kuncɛ ala k'a ɲaga d'a ma o kama wagati kɔrɔn kama an bɛ fɛɛrɛ kɛ maa 5 fɔlɔ u bɛ se ka sigi maa 5 fɔlɔ an b'olu ka diplôme d'u ma n'ala sɔnna ko y'a kɛcogoya kama diplôme bɛɛ lajɛlen bɛ yan mɛ waati kɛcogoya kama kosɛbɛ an bɛ 5 di kɛnɛ kan ka d'a kan baara dɔw kan ka kuncɛ diplôme min na Cheikh Abdala fɛn min ye chèque ni tampon ye ala bila k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ n'ala sɔnna an b'a daminɛ maa 5nan la diplôme kelen d'a ma a k'a dɔ fɛngɛ an b'a daminɛ maa 5nan na maa 5nan sa dɔ ye jɔn ye olu de sigilen filɛ nin ye
anyema ma duruna min kɛra ma duruna i kɛnɛ in kan sada tigila mɔgɔ nana kalanyɔrɔ in na 2019 le 26 9 mois naam ka da kan i bɛ don kalanyɔrɔ in na wagati min na dati bɛɛ lajɛlen bɛ sɛbɛn an bolo de i donna nin don in de la i donna nin dati in de la i ka mɔgɔw ka numéro a fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ sɛbɛn o fana kun ye jumɛn a bɛ kɛ sababu ye ka munafasa don denmisɛnninw cɛ la dɔw tilala kalo tɛmɛnen in na n y'a ka dati f'a ɲɛna e tilala hakɛ min kɔnɔna la san 3 ani kalo 3 donc k'o to k'a fɔ u ɲɛna k'a sɔrɔ dɔ fana b'i cɛsiri a bɛ munafasa dɔn u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ o kama ale nana 2019 le 26 9 mois a nana kalanyɔrɔ in na o de la ni nana kalanyɔrɔ la fana i t'i kɛ parawo kuranɛ ka yɔrɔnin kelen i fana b'o dɔn kosɛbɛ o kama a bɛ daminɛ k'i nɛnw tilen harifuw la harifuw taga cogo u kalan cogo a ka ca la dɔw bɛ bɔ ekɔli la ka na i bɛ taa sɔrɔ u tɛ kelen ye kosɛbɛ fɛn dɔw bɛ sɔrɔ français lettres la i t'o sɔrɔ arabu la o bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya nati kalan na an b'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kile fɔlɔ ka sɔrɔ ka continuer dɔw fana bɛ na fariga bihin foyi si t'u kunna e de ye karamɔgɔ yɛrɛ b'i sigi ka fɛn dɔ o kama an bɛ karamɔgɔw fɔ dɛ ni karamɔgɔw ka cɛsiri tɛ ala ta kɔfɛ nin ko tɛ kɛ n'an ye madrasa karamɔgɔw fo ko kelen kɛ an bɛ tahfizu karamɔgɔw fo ko siga foyi t'a la ka da kan madrasa la an b'an jɔ ilkaya jama ye i b'i jɔ kilasi kɔnɔ wururu i b'a fɔ dɔrɔn ni jama kila sabanan y'a faamu i lafiyara ni jamakulu in bɛɛ lajɛlen kɛra ko tahfizuna den karamɔgɔ b'a bɛɛ ta kelen kelen ka bɛɛ ta d'a ma mɔgɔ sɔn a ka ɲɛ o kama marikazi karamɔgɔya ka gɛlɛn ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan i taara ekɔli karamɔgɔya la i b'i jɔ i b'a lase de ni min y'a faamu alhamdulillah ni min m'a faamu hakiliw kɛ cogo mais ni madrasa n'u nana madrasa la hakiliw tɛ kelen cogoya min na i fana bɛ baara kɛ hasaba dari i b'u ta kelen kelen min nana fara ka dihin foyi t'a kunna e de bɛ fɛn dɔ a kunna sisan min nana n'ale bɛ lettre wɛrɛ dɔn ne bɛ k'a kalan lettre min na olu tɛ kelen e de bɛ fɛɛrɛ kɛ sisan min b'a nɛn ka k'o yɛlɛma k'i t'a k'a kan o kama u bɛ fɔ o la kosɛbɛ o kama u nana o la i bɛ taa sɔrɔ dɔw teliya boloma dɔw bɛ se ka kalo kelen kɛ hurufu kan dɔw fana bɛ se ka taa kalo 2 la hakiliw kɛcogo u bɛ sɔrɔ ka kuranɛ daminɛ o kama ale kɔni nana 2019 ale de kɛra maa 5nan ye n'o ye Sheikhana Harun Tambadou Harun Tambadou naam an bɛ an ka cɛkɔrɔba bɛ kɛnɛ kan a Sheikh ale fana ye Sheikhana ye bɛɛ lajɛlen a kana a ka tɔgɔma ka sahada di naam Sheikhana naam Jakite bɛɛ b'a dɔn Jakite tɛ maraka ye an b'a ɲini ale fɛ a kana a tɔgɔma ka sahada di a ma kɛnɛ kan naam an b'a ɲini a fɛ a ka hakɛ to an ye ka na ɲɛfɛ a ka tɔgɔma ka sahada d'a ma Sheikhana Harun Tambadou a bɛ se ka gɛrɛ ka na ɲɛfɛ Sheikhana Jakite maraka don aw bɛ fila don fila a takbir marakaw yan bi maka sa a takbir a bɛ se ka kɛ maraka ko ye cogo di kosɛbɛ u ka gɛrɛ kamera la u kana kamera ɲɛma u kana jama k'u ye naam ala ka barika don ani la alhamdulillah k'a k'an ni nafa ye kosɛbɛ ya rabbal alamin ale a bɛ n'a fɔ san 4 bɔɲɔgɔnkɔ kɔnɔna la ala y'a durusili nɔgɔya a fana ye alhamdulillah at-takbir walillahi alhamd naam siga foyi t'a la Sheikh Abdallah naam wallahi maaw bɛɛ lajɛlen b'an ŋaniya k'a nata kosɛbɛ n ka kɛ nin kɛnɛ ni ɲɔgɔnna ka taa nɔgɔya la siga t'a la inshallah ko nɔgɔya kama an b'a ɲini an faw fɛ naam n'an tilala baaraw la u bɛ se ka gɛrɛ u masaw la furusa ni fɛnw na mɛ ɲɛfɛla la a bɛ se ka taa sigi sisan inshallah a bɛ se ka taa Allahu akbar ala k'i ɲɔgɔnnaw caya nin kɛnɛ min kan e bɛ mun mɛn maninkakaw bɛ balakan a kɛra baara kana sɔgɔ bɛ ka yɛlɛ a la da fini ala ka barika don ani si la ala k'a to ɲɔgɔn ye masha Allah Sada an bɛ tɛmɛ ka na maa 4nan na maa min kɛra kɛnɛ in jɔyɔrɔ 4nan ye o tigilamɔgɔ fana sera marikazi in na yan nɔ le 9 6e mois 2019 le 9 6e mois 2019 a fana nana 2019 kɔnɔna la o de kama n kumana an ka karamɔgɔ fɔlɔ kan n ko minnu bɛ olu si t'a dɔn ka d'a kan ala fanba bɛɛ lajɛlen ka nali bɛ 2018 de kɔnɔ ka na voilà minnu nana ale dun bɔra kabini 2011 o kama o tɛ se k'a dɔn cogoya si la maa kelen min bɛ se k'a dɔn yan o de ye ne ye kosɛbɛ o b'a la biidinila o kama o ye jɔn ye Ali Gawusu Samura laban min bɔra ka kalan kɛ sisan Ali Gawusu Samura o fana ye maraka ye koyi
mais jamu bɛɛ bɛ marakaw la hali dɔw maaw yɛrɛ ka internet la o kulubali ye a tɛ foyi mɛn ni maraka tɛ n'aw b'a man kɛrɛfɛ fɛ a bɛ tila Ali Gawusu Samura fɛn min ye nin fana ye n y'ale fana ta siɲɛ fɔlɔ la ka jigi tile 4 kɔnɔna la ka jigi tile 4 kɔnɔna la nka ka pɛrɛn siɲɛ 2nan fana la n b'a ta n y'a ta siɲɛ 2nan fana la 30 dɔn kelen tile 2nan 30 ka fɔri o cogoya la kosɛbɛ lil asafa an ma se ka wagati sɔrɔ k'ale labɛn tile 1 kɔnɔna la maa min sera ka kuranɛ fɔ tile 4 a tɛ dɛsɛ k'a fɔ 2 n'i y'a fɔ tile 2 i tɛ dɛsɛ k'a fɔ tile 1 a dɔ la min bɛ k'i lamɛn o de tɛ temps sɔrɔ ka sigi i kama k'i lamɛn karaga i bɛ se ka lamɛn daminɛ ko dɔ bɛ bɔ ci dɔ bɛ na i bɛ wuli ka taa jagoya o ci kɛ o kama o bɛ kɛ sababu ye ka fɛn ninnu ko tigɛ a caman kɛra n'an ye min lamɛn ɲa fɛ n'an ye min lamɛn n'an kan k'i lamɛn 30 la ni 30 ma se ka dafa a don o kɔrɔ o lamɛnni tiɲɛna siɲɛ wɛrɛ an t'o continuer i bɛ segin o kan kosɛbɛ i bɛ segin o kan tuguni o kɛra o caman na ale siɲɛ fɔlɔ lamɛnna siɲɛ 4 o kɔfɛ siɲɛ 2 a ka siɲɛ 2nan na sabanan ma se ka sɔrɔ a la ka sababuya kɛ wagati ye a ye kuranɛ fɔ tile 2 o kɔnɔna la ale fana sera yan 2019 alhamdulillah ala ye nɔgɔya k'a ye ni kuranɛ durusili ye ka ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ ala ka nɛɛma ala k'o se a facɛ ma a ka kaburu kɔnɔna la ya rabbal alamin rahimahullahu rahmatan wasi'a alhamdulillah Al-Ustad Kawuru Suguna ale bɛ kɛnɛ kan an b'a ɲini a fɛ a ka gɛrɛ ka na an balima kika i bɛna mun wele kɔfɛ n'a kɛra maraka ye sahadadi an b'a jɔ an b'a jɔ jama bɛ bɛn o kan ayiwa ni sabanan dibaga kɛra maraka ye a bɛ sahadadi jɔ ni maninkaw y'u ban ka na kalan kɛ o t'an nɔ yɔrɔ ye dɛ aw tɛ k'a ye o bɛ k'a kɛ ni maninkaw y'u ban ka na kalan kɛ o t'an nɔ yɔrɔ ye dɛ o taw fana b'o dama de sira dayɛlɛlen bɛ o la Ali Gawusu Samura ale de ka sahara ale de ka diplôme bɛ ka d'a ma a fana denmisɛnnin fitinin a ye kuranɛ durusi an bolo yan nɔ 2019 kɔnɔna la ka na se nin wagati in na ka bɛɛ lajɛlen fana fɔ a kun fɛ lamɛnni na lajɛli tɛ ka bɛɛ lajɛlen fɔ a kun fɛ ka ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ examen kɔfɛ de a ye nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ lamɛnni kɔfɛ tɛ examen kɔfɛ kosɛbɛ furakɛliw ni nin ɲɔgɔnna denmisɛnw tɛ nafa dɔn kosɛbɛ mais e ka gɛrɛ an muso dɔ la k'a kɛ sabi fi dɛ yanni wulafɛla cɛ kosɛbɛ n'a bɛɛ sera ka fɔ ye ala taa n'o ye dɛ o kama an bɛ taa teliya la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna maa min na o tɛ kɛ maa sabanan ye wa a sariya dibaga de kana kɛ maraka ye o bɛ kɛ maa sabanan ye o tigilamɔgɔ fana sera markazi in na yan le 39 mois 2019 le 39 mois 2019 o fana bangebaga ɲumanw u y'u bolo bɔ a kɔrɔ ka na bila n'i ye ninnu bɛɛ lajɛlen jateminɛ o sɔrɔ u na wagati yan n'o kun ka dɔgɔ a nana ko dɔgɔ ye sɔrɔ la ko k'ale tɛna bɔ a den na ale bɛ to ka fɛnw ci ka na d'a ma a tɛna bɔ a la n'a nana bɔ a la a tɛ se k'a kɔ don a la o kama ale tɛna bɔ a la i b'a dɔn masaw bɛ fɔ hakikatan n'i bɛ markazi baara la u bɛ na ni maa dɔw ye ni e yɛrɛ y'a lajɛ i ɲɛji bɛ bɔ de mais i bɛ kabakoya cogo di nin tigilamɔgɔ ba ni ba sɔnna k'a to yen k'a kana ala ko kɛ ni ala ko tɛ a tɛ kɛ o ni ala ko kanu tɛ maa maa dusukun na i ti nin sira sugu ninnu ta o kama denmisɛnnin ninnu bɛ na an ɲɛ b'u bɛɛ lajɛlen kɔrɔbalen na u kɔrɔbayara yan de olu fanba bɛɛ lajɛlen nana u ka dɔgɔn san 3 san 4 in kɔnɔna la i b'a ye u bɛ kɔrɔbaya bangebaaw nan'u bila o kɔnɔna la ka kuranɛ durusi nin tigilamɔgɔ fana nana le 29 mois 2019 ale ye Bilali Bubu Bacili Bilali Bubu Bacili Bilali Bubu Bacili Allahu walilahi alhamd Bacili maraka de bɛ jumɛn o fana ye maraka ye koyi a dibaga kɔni n'a kɛra maraka ye sariya foyi tɛ diya an b'a fɔ sigi o kama an ka kɛnɛ n'o ye nin promotion yɛrɛ a dara maa min na n'o ye Abdulkadir Sidibe ale b'a ka diplôme di a ma Abdulkadir Sidibe ale b'o ka diplôme di a ma ale kɛra kosɛbɛ kosɛbɛ kɛnɛ tɔgɔ dara ale la ni ala sɔnna ma kosɛbɛ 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 amina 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 siga foyi tɛ ala foli ni walima dɔ belebele b'a ye kosɛbɛ kosɛbɛ kɛlɛ ɲɔgɔnna caman bɛ ala bolo ala k'o seereya ni ala ye comme an ma kuma lase a ma fɔlɔ a wulila sisan bɛɛ lajɛlen y'a ye maa dɔ sigida in na yan nɔ a ka ca la maa caman bɛ sigida in na u t'a dɔn ten dɔw bɛ yen nɔ u b'a dɔn i n'a fɔ dɔw fana t'a dɔn cogoya min na ka da baaraw kɛcogo kan nka maa min dɔn tiɲɛ yɛrɛ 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 la a b'an dɛmɛ dogo yɛrɛ yɛrɛ la a t'a tɛ kɛnɛkanko yɛrɛ a ta ye dogo de
ni y'a ye ni markazi ɲɛmaw bɛnna k'a fɔ ko k'a tɔgɔ da la a ma kɛ gansan sinon o ma e ta o ma ne ta o bɛ e ta o ma ne ta kuma ɲana i b'a fɔ e la o mɛ e ta o ma ne ta o kama maa min kun da a cɛsirilen don baara in na kabini markazi in jɔra n'i taara an ka biro kɔnɔna la sisan kuranɛ minnu n'i bɛ t'u sɔrɔ yen ala fanba ale de y'a d'a ma a bɛ mun kɛ kabini ka walidi tɔ ɲɛnamaya la ne de ka nimero b'a bolo o de ye directeur yɛrɛ mais o ka nimero hali n'a b'a bolo a t'a wele n'a mako bɛ fɛn na a bɛ ne wele dɔrɔn naani minɛ mako b'i la n'a y'a mako b'i la i bɛna a bɛ fɛn dɔ di a ye nin kɛ k'aw yɛrɛ dɛmɛ. ala kɛra ye maa dɔw ma muso fɔ ko bɛ ɲuman kɛ ni kinibolo ye ɲuman bolo tɛ bɔ a kalama parce que n'a tɛmɛna ni mudir ka sira kuma dɔrɔn ko bɛ k'a kalama. kosɛbɛ hali fatulen kɔfɛ a tɛ tɛmɛ kalo kelen kan a don wulada a ye n wele a bɛ taa sɔrɔ an bɛ hakɛto ɲini a fɛ kuma ninnu fɔli la mais kuma dɔ la a fɔli ka fisa maa wɛrɛ fana ka ɲɛbɔ a kɛli la. baara in ɲɛmɔgɔw ma bɛn k'a d'a kan ko gansan na a ko n ma ko n ka na ni mobili de ye ko n ka na ni mobili ye k'a mako bɛ n na ko n ka na ni mobili ye a ka da la mais ala y'a kɛ ne fana taara a ma taa ni mobili ye a yɛrɛ de y'a ka mobili latɛmɛ ka doni in jigin da la yen fɛ kuranɛ carton 2 siɲɛ fɔlɔ a ni kuranɛ carton 1 falen bɛ kamili la e k'o baraji lajɛ maa kelen b'o ta ka kalan kɛ a la kosɛbɛ ka d'a kan maa o maa b'o dayɛlɛ ka hafi kelen kalan o la e bɛ dɔ sɔrɔ o baraji la i masa ɲuman minnu kɛra sababu ye i bɛ dɔ sɔrɔ o la minnu fana ɲuman kɛra o sababu ye fo ka taa bila silamɛ laban na olu bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ sɔrɔ o baraji la o kama a ko ma k'a ma ban ko dugusajɛ ko dɔ wɛrɛ bɛ kɔfɛ k'o kan ka na a dugusajɛ wulada a kɛra o cogoya la a ye n wele ka mobili gɛrɛ da la k'o fana labɔ k'a di o falen tun bɛ rubo yasini la kuranɛ dafalen o carton ani kuranɛ juzu n'o ye n'an b'o wele ko rubu yasin a y'o fana di fɛn caman kɛra ka kɔn ninnu ye ala k'an nasara hɛrɛ la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ tɛmɛ teliya la wagati b'a la k'an minɛ an bɛna maa jolina de la maa filanan an bɛna maa filanan na o tɛ ninnu dɔ la kɛra ye sa wa an ko minnu n'olu ye kosɛbɛ min tɛmɛna fana n'an ko bilali bacili an ye tɔw fɔ cogoya min na fana y'a kɛ ten k'a na ni tile 4 ka na tile 2 la wagati kɛcogo kama ma se k'ale fana da tile 1 na ka da kan wagati b'a la ka taa n'an ma continuer n'o la min na mɔgɔ y'a fɔ 4 na kosɛbɛ k'a fɔ 2 la kosɛbɛ i tɛ se ka kelen kɛ siga t'a la o kama maa filanan ale fana mashallah ye cɛsiri caman kɛ a nana an fɛ yan le 25 3e mois 2020 ale nana 2020 de kɔnɔ 19 tɛrɛ 20 kosɛbɛ ale nana le 25 3e mois 2020 a yɛrɛ b'o calculer o ni san cɛ san joli a y'a kosɛbɛ masa jɛra ko nin wagati nin kɔnɔna la a lajɛ wagati tɛlɛla cogoya min na masa jɛra ko nin wagati nin kɔnɔna la k'a di an minnu bɛ sokɔnɔ an bana k'an ta di nin ta in perdre la fu la dɛ n'o fana kun nana san kuma sɔrɔ o fana kɛra tan o kama fɛn tɛ kuranɛ in bɔ a nana ninnu bɛɛ ye marakaw de a nana le 25 3e mois 2020 ale ye kalise Abubakar Darame ale de kɛra maa filanan ye o kama an b'a ɲini an ka karamɔgɔ fɛ Abdulmumin Sheikh Abdulmumin Seneme ale k'a ka diplôme di a ma o kɛra maa filanan ye kosɛbɛ kalandenw bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la ni ne y'an karamɔgɔ fɔlɔ ye kosɛbɛ ni ale kɛra maa filanan ye an y'a fɔ cogoya min na a ye kuranɛ jigi tile 1 kɔnɔna la k'a daminɛ sɔgɔma ka taa bila wulafɛla la kosɛbɛ i n'a fɔ an da tɛmɛna la cogoya min na tile 4 24 heures ka na tile 1 na ka daminɛ sɔgɔma ka taa fɛngɛ la n y'a fɔ n k'olu yɛrɛ de bɛna da kɔngɔ ka fɔ n ka wuli n k'u lamɛn kosɛbɛ wuli a sera kosɛbɛ o la kɛ ne ka wuli ka tɛmɛ da la a ye wuli a kana n ka lamɛn ni n y'a fɔ min ɲɛna dɔrɔn i bɛ lamɛn nin a yɛrɛ de bɛna da gosi i ye heure min fɔ heure kofɔlen sera o kama an bɛna maa laban na sa maa laban dɔwɛrɛ o kɔni hakili la o dɔnnen don o nana 2020 6e mois kɔnɔna la 6e mois
o kore non fen be awlu bela jelenga nali ka corona ale kan nali de 2026e mois deuxième yango na 2023e mois ko nala inna na 2026e mois ko nala ere bo jate ay sanjo leke corona drushilla ame 2023 11e mois na ni watina na e ame akifanyini ke kare ko nala ko dotara ko litre ko tipu ki base ko to visrala no nita abo na sifu na vamos bloquear ni moro ni ngara no ati ngata Syekh Abdallah. Naam. Wani marawa ni kwa wannan abubuwa da na zo can da abubuwa da ala ka ne da o kama ore Mahmoud Muhammad Dabo naam ale fana ya fo anga ale fana ya fo kile ay takbiru fa kuna at-takbir Allahu akbar kala ni wa sabadoni at-takbir summa takbir walillahi alhamd mi ala kaba kuma ye o kaba kuma fa ay ni wakati mfoni ye Mahmoud Dabo man bege am fana koy anana 2026e mois ko nala o ko nala ay wakati ayana klali ko nala kata se ni wakati na tara France tuguni France min mawali di France minu wala France gana Qur'an drushi naye micro dama sa be kinyara ko to ke dore jole mangoro ya no ko sebe e ko micro dama ke jama ko France la abo yon taba aba foto ko asina do ka TikTok ile abo chama sa wa France aga jama fo ni ke jama la ifa iba ha ya ke to ko la re bismillah o boro mo ko na sa bismillah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Je m'appelle Mahmoud Dabo. Je suis né au Mali, j'ai été né au Mali. Après, je suis parti en France. J'ai fait quelques ans là-bas. Je suis revenu ici pour apprendre le Coran. J'ai appris le Coran en 3 ans. Alhamdulillah. Merci pour votre salutation. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah. Kasangani jamana katubu ay kuma nogaya. Kadaga ibe tegara mo France ba ni chamana. Allah bora do bisa. Ni ngara ko pratique ko alhamdulillah au branche do furumela. Jamana to ko ni fembai re abete ya ke negative. Allahu almusta'an. Ala ka tebe. Shada bismillah. O kama ango o konna la papier ko do nana la ka to drushil konna la atara France ka wati ko o glan konna la ka kla ka segi tuguni ko sobe ka kla ka segi tuguni o ko re yanyi ni tamingo ama bela jelen ke yan here ay wati nana yoro lumino itasoro papier ko ni fengo be kula atara o papier ko la beuna o konna fanala ama profito fe ka folla se o ga misri kono mogoma karaga chena chenere la atara yeno ay kalangro in sangorota Allahu France misirla ama kalangro malo amme mo wala seni France yere ko sobe o kabako yara ko sobe o mo ba no wala kabako yara ebe fegata okay bismillah o kabako yara ko sobe o gara sawe o yuga deme chama ta ganye shi kalangro ima Allahu akbar o yuga deme chama ta ganye shi kalangro ina agara sawe ka tawasul temanu nyonche wakati bela jelena ka sawe yake atara wakati nimke yono ay kurone kalanka minke nuye ka seli mini fem minke nuye o gara sawe kula ni sodia ku se udana chogodi a demsen fitin lama boran koro amma me 2020 ko nala wakati fitini kata se ngana kanani ni ndoni yeta agara sawe ku kabako ya ngala ka kote kabako ye ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر قرآن على يا نغياري نما من يردام درون على بعد ديما والذين جاهدوا فينا نهدينهم سبلنا شيا كوتولا نمركاي نبامنا نفلاي اوكوتولا ممن نشاما كونفي جامانا نا دومينو be dumina kitaka agebe jare mimani dama Allah subhanahu wa ta'ala be Qur'an dima livre fen de mana atima durusho yere ba kala Qur'an de durushila o kama ale amba nyina fa fe aga hageto anye ambe hageto ere nyina fe ka so wake la hala u chogo na mamba nyina ale fe Sheikh Al Hussein Touré no ya fa korobaye ale ka nyama ka hageto aga ninga diplôme di ama ma folo inshallah kosobe biidhnillah
aga gere ala na ma aga gere ala aga diplôme di ama Cheikh Abdallah folini wale mando abe alfa imani a Cheikh Muhammad Touré wallahi ni kenen kan ni ala ka lafiya na ka lafiya aw kuna sorori ke ni kenen ni ka a Cheikh Muhammad la aw kuna sorori ke Muhammad yeli la ni basigi ni sabati sigi aw kuna sorori ke Muhammad yeli la ni dambe melegi ni akana aw kuna sorori ke Muhammad la ni mafasigi aw kuna soroli ke Muhammad la ni basigi sigile aw kuna soroli ke Muhammad la fɛn min a kundira kuma caman kɛ a tɔgɔmasere bɛ ka kɛ ko cɛkɔrɔba ɲuman min sumalen sigili filɛ nin ye nka ala de bɛ ko kɛ cogoya la cogoya min a diya nka o ala de ko alikuranɛ kɔnɔ k'a kana kɛ anw bolo maa minnu sarali ala ka sira kan ko suw don dɛ ko ɲɛnɛmaw don o b'a la ka balo kɛ cogoya la cogoya ka di ala ye anw yɛrɛ t'a la ka sɔmi sɔrɔ balo min na ala ka hinɛ Muhammad Touré la ka nin baraji se a ma kaburu kɔnɔ ka ɲagali anw ka nin baara na ka nɛma se a ma bi fɛn min a dalen don a sewalen don ka d'a kan anw ye baara min kɛ a kɔ a taara ka kɔɲumanw ni bɔɲumanw to a la kasi bɛ kɛ dusu bɛ kami kami nka o t'an bila ka fɔbali fɔ ala ka hinɛ an fa ɲuman na ka yafa ni silamɛfɛnw bɛɛ lajɛlen ma Cheikh Abdallah bisimila. Voilà, mobile nana Toyota Alpha bleu like DC 6609 avec derrière là quoi, avec garage là. Alpha bleu. Toyota Alpha bleu. Non, ma femme. Non, sans famille diplôme d'ilé, en beau junior là, ou to bela de la diplôme. Karaga. na ngambe continue wati tanala wati be koro diplôme mali munuma walma munuma mamutu ya ko mafenge bela jini bara ba ko na ala ko ta alquran ko ko mana ke tugo tugo to be ke sanfe mo ye wali be ke chama chama mina o kama alhamdulillah me do ke toujours albi ala ka barka do kalan roina inyebula qur'an donte we qur'an don alhamdulillah na markazi in tagabolo la ina fa be markazu la famba bela chogamla dante ke qur'an doroma ka pogambe ambe qur'an kalani dorompe o de ma femrete fara akan la programme mbe marakizu bolo san ite mana do madrasa la ite mana do markazi la ka qur'an durushi na bora ga chesiri be sa ga sawe na ija ga ta école le continent beta na ija ga ta arabu de continent madrasa la beta kadaka uba bela jelen ta nyon fe arabu karamo ga karamo minu mbu kuna ulu kelen de be arabu macheru du uma uba kala mo so gana perdi ko kalanina ubo sandani ke ubo de kala o temene ngo fe français karamo fana tale min fana bena kuru duma kalan so ko nala yano nimbela jelen farale maka wala sa ko che ka Cheikh Abdallah na mo fe fe ko ni karo la classe la ala ta ko so ko continue ko se ga continue se ga ta comme ça de me mudire den laba min klala ne Abubakar Touré nam ale bora yan kata damne 8e de la direct la kata damne 8e la agera classe fana premier de yen fana ko sobe kata damne 8e la classe premier kata 9e examen sabaka tu nyona ko fana premier ta ubolo ay lycée damne darul hadith la 9e nyona damba no e defu ko fana soro lycée damne classe fla dron Quran durushi kama o kama o danende Quran durushi droma o be arabu kalaw ke ga faraga ga français ke anglais re fana bala ni tara amerique be kam fo ay sisa no ngaro ala almambe ya français ni seno ala ka ben sahaba ma na ma me ko siga hamid ma ko so be ame continue la na ama blaina do mu kasira o ga haketo ay inshallah Sheikh Hamid mini ga mi gurum ne fe na fo man ngaw wale to de bi ti iskari ni na sa Sheikh Abdallah daiman Allah subhanahu wa ta'ala ay aslu da ka faru da aslu we marakaye maniga o faru ko wala na ola me continue ko wakati be kata albe amena sen niveau mimma ina fo para min siglem de on ya baro be wala mo tuwarati anga na mi fo kada ko ya bela jene fo kaba amena kuma dale de ma fo likamin babulo ani so jaka min babulo ko yesi jamama ani playlist ra likamin babulo ko yesi adumba inshallah ma amena ko dama ni si dama don ko amani na fe aki bismillah now أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
donc an bɛ dugawu kɛ kalanden ninnu ye fula ka kɔrɔlen jigin Ala k'a k'u ma hɛrɛ ye Ala ka to ka maa caman fɛnɛ dege min bɛ se ka kuranɛ jigin an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ mɔgɔ sera yan nɔ Ala ka hɛrɛ k'a bɛɛ lajɛlen an bɛ Ala ko de la Ala k'a Ala k'a to fɔ an bɛ baraji kan assalamu alaikum. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ambe anga paren fo agani folikan na kan si jamama. Wala halbi ambe continue. Asala anga continue ambe naba befo ka folla se anga karamo ma ka kol folla se am fawma Sheikh Mahmoud Li abe kene konnana Markaz Ahmad Baba karamo badu abanga kene konnana al-Ustaz Tanja fana be anga kene konnana كفر أنفوك كفر سغلك أن يبلغ جليني شرفتمونا شرفكم الله أمانينا الله سبحانه وتعالى في أنو ببارا منا على جنب صوابما نعم كفو بارا بلا جليني كيني نيا مركز دوني يقولوا مركز دوغا كلام منشي كنا يجا منهم جلسة كورولا وإذا لكو أنا ما دو بلا جليني كيني أنا موجين كولا نبي منا نبي فلا بين ولا كون ولا أكتر نبي هاشجاري نبي تاري كنيه تتمي تاكا لا أبدا إلا أبدا فسمع ala ko mo toujours ba kanu ya no o de ka fɛn sɔrɔ o de ka ɲi ka tɛmɛ u yɛrɛ kun kan nin bɛɛ lajɛlen b'a yira ala ko o kama marakiziw fɛn fɛn ɲɛmɔgɔw nana kɛnɛ kan o ka ca bitɔnka sera maa minnu ma o bɛɛ lajɛlen ala fanba bɛɛ lajɛlen nana minnu fana ma se ka sɔrɔ olu ka lojuraw ko faamuyalen don o kama an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma ala ka barika don baara na wala Abdallah ay mi taga yɔrɔ min na sisan o de ye kalima li awliya al-talaba kalanden minnu b'an bolo markazi kɔnɔna n'u bɛ kalan na an ye maa bɛ suganti denfaw la o bɛ na kuma denfa bɛɛ tɔgɔ la denfa bɛɛ lajɛlen b'i wasa don o ka kumakan na mɔgɔ min kan k'o kɛ o ye an fa Sheikh Musa Mariga an bɛna mikoro d'ale ma folikan min b'a bolo ani bilasiralikan min b'a bolo ka ɲɛsin a denw ma a b'o kɛ miniti damadɔni kɔnɔna na ni Ala ka jɛ ye. Ale fana fɛn min ye denfaw ye denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ yan u faw olu baw denfaw olu bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔ ye ale de ye. Olu ye ɲɛmɔgɔ ye ale de ye. Ale de b'an nɔfɛ k'an bilasira waati bɛɛ lajɛlen na ni ko bɛ ka ɲagami a b'an wele k'an bilasira ni ko bɛ ka gɛlɛya a b'an hakili sigi baara ninnu kɔnɔna la o cogoya la o kama an bɛ kuma d'ale ma ale bɛ kuma denfaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. لقوتني نحمده ونصلي على رسوله الكريم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وأن تكونني الحمد لله رب العالمين لين بابنو لين شاغنو قرمغنو ودغتير غوري يغاني حبابي شريغان تسريان انغرام بلاسيني يرونغو تاقراني هايري بوبو هايكي سيغ محمد تاونو ولدو وانكي تاونو كامودي أنا يا بابا أنا يا بابا أنا هني أنا هل سروندي أنا كان سروندي الله ده هل بنوندي الله ده كان بنوندي يا نبي يا إله أنا بلاشك أنا ولدي ندمي نكني هي بدن سروني ريا كأنني وقتي ما شاء الله كمل دعاء بيجي كم أنا كنو أسقط من توندا نجى ودي كم ودي أكيم ودي ono ngadenya tu ono ngadenya tu Sheikh Muhammad akoni diga mende abada ikenya sababu nyai nagarallah ngonyi aswa honi a'udhu billahi minash shaitanir rajim aswa honi garallah ke osuno ngadenya tu allemme wayrew allemme dayrew osuno turogote ndebere garallah ke gatelle kane mogombe turenu mbare ho hede ori suwa ko hono garalla kay Cheikh Baraka wati gana ire Cheikh du hada unere kundu masha Allah ala al Husaini dure an gashi suwa wa Allah nya gana dangane wi gille ara wi duma de andani wodi dangane
lemun ku ben wadu ta qur'ana ya rabbi ya ilahu anna qur'ana tungundi isondo munga na asoni igiri munga ku ben wa girina ngara ku ben wa to isu ambana wa sehel katilem babenu wa ma shimmana ku ben wa girina ngara yal ngoda nan ko to ku ben wa to ta on kembede e wane arantanya na suwa kala la suwa ga debekeri aga nyana mo gombe aga nyakundunya sorowani ina kiniya kutunga ta hunu ya ta hunu ya tele makat sorota mido na watoe akini soro menime kunna ngiri nangara ntadanga soro kara gidi kutaka suwa ta hunu asun qur'ana kamanya ibe gedire mengona ga sigi alhamdulillah ibere menga masigi awata re ndiere ga suto hunna ni kendi nanti ay to na de fesun ta ko geni lempa be nu kenan lo be lempa be nu kenan lo be fi mendi nanti lemine suwa ga duguta isuta hunde ngare yawani kubenu ga girin nan cigi Allah ri worje kai ari shokenga mundi ingiri in cigi ina honne ko qur'ana ni yawani aso ambane ni wala ke gongon ngara katti lemba be nu o ma sere hizo sere suwa kage duro ta ko be rinke musa kamma ngi ambe sa gai ba ngi ta sa gai ngi shimaru nyere ani minna lenki adaga ngi shimaru bani an to gore bunambasa marega alhamdulillah wa duanga asuda ngani lemba benu lenjagenu wa duanga kasuda ngani corona duro to lemunu ko idi digamen suko ni qur'ana tanga amanye mede ani qur'ana tanga na kilenya qur'ani ankane qur'ana kebe ganga na qur'ana manan ko nanda kengano amma kinye kenga usuno duro ko tende beri qur'ana ke tangem balle ar killen ko yanga anna duro ko to anya français yo anya sinawan kanne yo anya anglais yo to agunda manchu angana gilla nan tanga tangana aso betina nyu ko la ke qur'ana da nye balle ke to ga diga be ko la gada kenya kharamonu ona ga nuwarini kuga ke ta ko dingira be ikumbe de kharamonu ko ani kharamonu kuga he kunta kinye ke palashia ani famba yanu nan kunda oro sheki ngaire ani minna lenki ako musulu ngondi nyemre ojutele wa mokia alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rahmatil alamin sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa mustafa pesona oga berabe kamalaki ona hilne berani ona taasir berani alhamdulillah rabbil alamin Allah subhanahu wa ta'ala kita kota dengan sereni anak dosa yang banyak insyaallah taala sono buntu nanti nanti alhamdulillah kota roh kona nanti kita ada dengan Rundang kundu syahna berang kama alhamdulillah irigiran kundu kubenu ka berang kama ya wanta tuma wa ko wa ire monta ire ka ala kulli hali kalle kana irnangata Allah gara jaga seri be sogonita wala tamutunna illa wa antum muslimun fala tamutunna illa wa antum muslimun kalle kana irnangata na nyanga salama kon killen kama anga Allah khidmanden nogondi kalle kana nyikendi insyaallah taala kembe basi andar no kan kilisiren kama o khirsunga ire wa digamen na kina khirsunga ina kalima kolle mununda ho gaire kuna su ko man lemene nye suno arul juru arul halan saboda lemunu nya khirsunga donc Allah subhanahu wa ta'ala kana hibenya kenya siren ko su ko man didan khidmanden no nyadi jazakumullahu anna khaira wa wana hakku to mo bamran kam ma yo ko ben su gaire ko suno soni kenya kono na tagase diga be kino su ko man tenga wa har militun hilli no woni tawna do meda ona do karabure ke Allah ga nema na khabaro ka horja na kallamun dinan do ani kille siren kama agara to kille ke be kama onon dro hoto onan kitimandi Allah dangani ada kenya killem ko yoy inshallah taala ko agara projet ke be jopa agara golle ke be jopa bes ko man te nyaare ngai wa he batima ke be kama batima be ha akin kenna ken wondi ala jopa kila sunu ko ni sego ya ala kulli hali isuka man tembili ajonya di khasoluma bagawre ajondi nganni be ga kenne antimme ya Allah ko mo iragati nan karanga na no woni mo be kenya nganni nay kenya sabuda markazin biro karalam biro e wi xanne wala katab islamil men suka man tenga se sura ga dro khote su dabarna Allah bin no
nogon nan turo koto anogon ago kilas nuku ito ba hunyai ado na filetir nulia ni nogon sapi lemun laga kharangani nogon mo bembe inshallah taala wa kem murno bes ko mante ma nantini len sarana kharlanga mbeti len sarna kem pete islam le men su golle nyani golle ke Allah ga ko mante de ma nogondi Allah ga na kisero tange nyora ko mante ndangan kalle ga ne rondo ni kilistren kama o khirsunga ire ga me batam mo bembe ona kalima kinya ina haqla yang kan dabaro dengan hari minute ni hilli nogondi ta inshallah taala Allah ga na khair nyora ko mante ndangan al ustaz bubu bashiro haba hawaire kun inshallah taala ana kalima warakati bes ko mante nga inshallah taala jamra ga to na dangi ga takhir sukutu su ko mante nga suno emberanya ni dua emberanya ni Allah ga nanne mankini karahu su ko mante nga inshallah taala jazakumullahu khairan. Alhamdulillah. Eta ona la tiga tuzo bilante ho ma bilante fili ko ruwa kara kunya na hole kunya hiri kamo ko ruwa bilene inshallah bilante ho ma hiri ona dulo ko tane wala mo hobe ko gum mo ya galma gollu nu ko ay gona hana dunalo la gala don nu ko ay gona hana dunalo la gala besu angana kebenya ana kenya na kan anna ngati keba ne adabadu dina nta sikitanga dina ngolle nta sikitanga dina nta kiliti sere kale o susu kha kala ona la yaga subhanahu wa ta'ala kale ngara ni anoni dina gumundi anoni dina de mandano anoni kayni dina ngol nyangano aqula qawli hadha astaghfirullah. Programme continue o kirson mo khayre kondu Muhammad Sogna Abu Bilal Muhammad Sogna aga dewa baka jonglanu aywa alhamdulillah Muhammad Sogna atwintene dinan qidimande ado kharangunde ala kulli hali aywa debe beran kam maslama ko golle ni garan qiri kata ngal no qussu angari baraje nyana no gondi ari kite ka homa golle ken gondi ona kaliman kina insha Allah taala aywa Muhammad Sogna hibe ga kitaba wasti qanne nyama qanne duwa kati markaz ke muassisinga insha Allah taala والله سبحانه وتعالى وجهك أن تنو الدعاء جابي وقتنا يقولوا الله الدعاء نقصكم من تنجابي والسلام عليكم من تندعاني جزاكم الله. بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وجمعن شكوني نغير أسرانوما وقوة بركة بيره دعامين تقبل معاني ناسبني أسرانوما يره كي خرلا وسارنا قرلني الله يرحم أدي أغنون ديرمو ديك سمرو أجر أقول له بدبرني إيجون كوياي كأنني قرلا دبري أغنون دكوني أغنى أغنى كيكاتا أغنى لواسياي na adabari natina ho murnadi agar no hobe kitadi kenyam puno agar ne kebe nya haram ndedi bari marakizun kusuko monto imenuni ikhalsinya rono qaralake ko diga mulana islami le mon qaramonde o sarano na kentuwa jaman na ken famo nanti khalsinti danga ke golledi ikunyeni khalsin murunu na nyille na rondi golleke tar donc mani ay ga ken dabarini aya nu nyana nonga hadisu nyana nonga iga kentu iga sagai iga golle ke dabarni Allah fare sallallahu alayhi wa alihi wa sallam arakoni nanti idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalath sadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu o haba ke wasarane ke wonega ke kengani Sheikh Muhammad Allah yarham ada sadaqatun jariyah nya dabari kengani qarlake ken qaralla no gondi na tuwagunya nya na dabari ananya tuwa muriranye kengani Qur'an ken Qur'ana be ga kharange yere ken ka hay sadaqatun jariyah nya hillo kubenu garni Qur'an an qara lemunu nyani nanti mangana lencire to ana duanda ko isiki so hagra me kita ke place dingira ke min sadaqatun jariya to ko be ga murna di sadaqatun jariya
lemu benu iga nyana ire kunya nyana kumbanere mu iga dugutana iga duanga isaronda nanti rabbi ghfir li wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira donc kulle mun hay qorona ire kun qaramo nunga iri golle nya wallahi iri golle ndabari kulle mun ha qarange be dabari ire qarange nciro makharij mbange tajwid mbange ahkamunu asuge muntenyen ka indabugo marakiz nukuy nanti duguta idi diploma nun kinya inan kawa inan continue qarangenya imagi wara kundu igani wara kundu imi de gironde qarange di imironde madrasa ima continue qarangenga kencire hiti lemun ko xamma xorti bane nan toga bugu bane ta nyame nge ga bugu marakis ga igadi diploma kin nga nyame ndaka tele kharla tanay ina duro goto ina continue qarange oga kebe jiki danga ona khairi nya jiki odi sa roncho da lemun ko wara qarange be da won Allah nya ga Allah gana abara jeng jandi qarlake muassisunga tagandana ke ajopandana ke nganone gay Allah gana ani manyanga danga Allah gana hinna Allah gana qabran noro naktafi bi hada alqadr wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wasallam ona Allah tiga siri ona mama kuture kundan ko be gani kuyi barakatullahi adi akhi Muhammad Touré o sheikh ni mawayre kenya gani ala Husainiya ya gawa Muhammadu barakan kananya ni gelli barawli ta gende o gada meñi no ngane xarle ma ko ngana wutu 79 faro sasana kendo ci gabe bagade Muhammadu wa ko nyanda khorondi barawli yoga ngada kebe ko tusurunga kon non ti Muhammadu gadin ke daro mo ga gadin krosi lemmeran tay janko akhi kemati Muhammadu bana gati hillo yo kembre lenkerande bu khote nyin ka gumem ma hopitalinga yo kha ore meki gadin khiri uron no gonyana tinnal linda hopital ndaga ke warantin nal yo kembre ogar katti kubenu ona Allah ti gona mama alhamdulillah adaga khada khairin toqi halle sere so anga Allah dina ke anga ya dema kallella ngana nyi kenya kamma anda dibina lokallende o mi akhinga rikebe konna Allah subhanahu wa ta'ala kalleki kenno khayenyay kama qala alqa'il كل ابن أنثى وإن تالت سلامته لابد من يوم آلة هدباء محمول يغرر مسوان برينغ لا تمغ سكوتا يغانغ سنبغان ولابد مهما تال الليل لابد من طلوع الفجر إخوان الكرام ورونغ جيلو مغو إلا كرنه ومهما تال العمر لابد من دخول القبر والقبر صندوق العمل والقبر إما روضة من رياض الجنة وإما حفرة من حفر النار والذي نرجو للأخ الكريم أن قبرته روضة من رياض الجنة أقول هذا بملء فيا إخواني نكب جكال الله قبر قنينه اللوي فارنا كنيكو إما نانيار جنة لامبينغا ولا نانيكم ميغي اللي كارباني نغالا غندوكسكين يواغي كي خبروا كبي جكادا غني كني أرجانا لامبيني لا تقو قطعيا دل تسري مغلقة نكار سوار جنة لانتي العلاء كينيغا فاتحة يا أبا السائبة شهادتي عليك قد أكرمك الله سيدك بي الله داندرو فارنغا كورا نيقوتو نسري فارنجي ميوانو من هذه نتقى جابي قال صلى الله عليه وسلم ما أدراك أن الله أكرمه كنا كان كندت يلا دادرو أنا نبي الله لا أدري ماذا يفعل بي غدا قل أرجو من الله فارنتي أي مغت يكو مغت يلا دادرو أكوني تانا تيانا جيك يلا نادرو كيف بغني نبي نتت كيف بغا دبر كيف بغني آخر تركي وكيف جيك يلا الله نادرو أنا خبر النور أنا روضة من رياض الجنة oranta digamen gilondin ogana gilondi so winere ona digamen tengendi hadarano ngarsuga kitte ke bray o asu kunyine wadwa ngasudanga nato ko ku biranya nin ke bire francia ko ko imadangi hobe ganyana kharlake imamadu gamin qirnako ko ibare manya qasbane manya ho gaira gamin qirnako hobe non day khatimu nyana wakon nyimere nyigoy wada khatimu nyaire kembo ho ganya kharlake ay mbugundina seda yo kembere wadwanga keme jama kundu majtama'at qaumun fi bay'atin min biyati Allah yatluna kitab Allah wa yatadarasuna
إلا نزلت عليهم السكينة وخشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في ملأ عنده. إخوان الكرام جمعكم يكون بدي الله كومبو إذا كتاب قرأ إذا مي خلاندني ما ملكيانو نيوكوري حقرتا غناري الله نوسوتيا وناتنا تلين كهيرا بالله وسنوتو ونرتونا دعا من تمنور مونغا حفظة القرآن كبيرون القرآن تانغا خير خوري وهم أهل الله وخاصته وكوني الله سرو خير توني إيوه يندي ملكيانو نياقين يكونغا يندي غوغا ياقين غسانونغا مغبي يكيم بانه هتا ياقين غدي إيغنال بتاينا كنتين دو ولومون بانتي إنا خلاونا دو الله غندا دو أبنا هانتي كينيا ونا أخي سوغا يري أيو غدا يقرون بيسو كونيو دو بيسو دانغاني Allah gando sulla ko cirondi agando karama ko cirondi agando warta kalma sahada nga inda al maut wa sallallahu ala muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam wa akhir da'wana alhamdulillah alhamdulillah نشكر كل من تكلم أنا نعطي إن شاء الله نعطي فرصة للشيوخ إن شاء الله هنا إن شاء الله تعالى ونري كي وقت من تقبل إن شاء الله وفي السبيل وغير حرصة هنا كلمة كنا إن شاء الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نحمد الله ونشكره على نعمته والتي غنى والله ما منع. Agar kita nyuci kau mantunda. Oga palas kebe Allah tiga beranya. Oga palas kebe Allah tiga beranya. Haran jawna dulu koto. Lemu jarano. Anda budak lemme angana kinsire. Anda nyongkinya kinaya. Anda nyongkinya kinaya. Lemme bucine na bogodo na kinsire be. Takaramundi. Mana buri anda kali hasil be kan dumtenga nyani anda nyonkinya kene yo asuka tu mo meto anu pai farenti man sile be ganire men tu indi alquran aya bani amati sura de ambasu ujina men qalle ma ujina dinare anna salaqi jihadun quran fi sabilillah lemme ka karamu lenya paske aya bani kenda gem palle muhammadu agani bunde ke beri kristu kuma numa duna subatu gambi senegal da subatu ida munga no bunde ke numa kristeke hobe ga buken de khair banal kristeke da digamuko krisin digame kan ya sedo ati lem babanu aga fikiran di mani na pulle mu kada munde qur'ana yi ina qur'ana tanga kenda ngiem palle kulle muna bugu ina daga taro golle nga ina daga golle tarake ay kada ke maga hakulu de kulle mu be qur'ana tanga alli habanu haqilendi i golle ni hillo bani ay wa kada munda na muru annata illa mun hay wa imami muru ay illa mun lemu gana kada ay golle ni kenye ay fikran bedina ndina ta ina daga tarawo ina daga batima golle la jema mu kenga kirse diga me arna hinda kenna baga ga hakilandi da kulle mun da kada i golle na ya kada mun da no minanya almami wa bo iganan tin kusu anan yawak sadamba wallahi wa Allah tigi beranye ho gare o ku kapal mun yana gai o kana mun yana gai anga serbe su nalle min kinaya aka man namu lade aka suan do dema arno su o da aka suka dema karange menta de yo ati to o ngasere murgini har tambe gantam dambe kana ngana dambe da urginta dina konta dina jipunga wala Allah te goga buga barake be har ja wala duro hoto akan nuari haramu dano aiwa wa ga belanga de
يقول من اللي يبغى ندا مغو فرنجي مركزنا يقول ما هذا تبغى ترى هذا في مركزنا نقول مو باي يقول أنت تقول إيمي يقول أنت أنا كباني أي gajam ko tukinga alle me ngada nguradi anja abe antay markaz mu wallah ndake mu ko par kallin ya hay kure be mu ngada markaz ko keira ya haban nari tatelle har yi mu ngari a hoti naga ne ba yi wurte nan nanti akko tanga don wallahi nanti tamu ba gaira agan tatu gil markaz ngado ko tabo hu ngadi kala mu ko nga tukene kamo warna dulu khutwa insyaallah yo bareng ngada ke bugarna sadaqah jariyah harja usuna dulu khutu uswa di bani kulle mun wore ngara pundu ikisi manu wari ipaga gali wadi mani alla gana ngal ta lemmei anna to silelai anna tuinde alla kitabenga anna saga sile suga di lemme keda kenni ma lemme taren ka ni saga sile bugura anna saga sile suga di lemme keda keda lemme masare bugura kega da kebe ko wasiye ngere lemme bagandi la kolina France na dinga Qur'ana Senegal ramonya hake kunda ay mere menyen sira lo taganda buta Qur'ani ay lerini o daga sa ato on ta hala kolina sasa to toro nyanya jema ma da ko ere aha bano tagun mi senya ni to toro nyen kembati ne mangaba mi senya ni to toro nyen kenga kebe wadu anga kada kedabo be ganu kundu kedabo dabo lagu okwani idema konda nanti jonkuranu surunga yang kada surunga angari yang kada silai keto ko amba ma yang kada silai agari ati dabo ro kana minna walla o kana minna dabo la amma da damde bu ne kakina ayat ati o kana minna iti dabo la ala nga mo be kedabo kundu keno meno ay akisi mono hayta kunu abagadiya yo harja arno tahu arno to dome ke musa marga ala haga hayta kundu du ko tenya ni yugo de makko na qawiye yugo aga dille mengari makka aga de tindalle mengara pasanga ke musa na jabati mor le meta ke maga so nay dalle mengara karam tanga tindalle mengara pasanga dim xolan di jabi alhamdulillah ataka manda mor anda garu alhamdulillah sturu ala kalima binu akan wari o kisma no ngara suwairu o garu asuno kapal mu ne inshallah to garu dulu te be dabari o kisma dum do sumpuke do o wasu anna de shutu inshallah kuran kunda da makan wari inshallah anwari kita islam nda man anwari sikana wari inshallah kita krisen digamenti malanda ngani alhamdulillah rabbil alamin ora ta diga be shuko no ke di harincha walakin ni wallahi no ko ngado qawna ke ko har wakati ngado ga to kitin o ga taw mahmudu ha ga go joppa diga men no wonni an ko ne ngare an cega ta karallanga ando serebe gani bane ya ga ille du do nan daga ni nan ko ne tinto di do nan tuno ko alhamdulillah rabbil alamin nge mi galen ken ta ko ngara sere su kanu muhammadu da ko na ko tinga aga yi kamanu na ko tinga kenyi nga tagara diga men tahana ge dina ndo karangin do sumpu anga yugo nyini agana hoto iga dikatita anne te kuntunga daga na igidanu ma hotana kakenta ta ge alhamdulillah rabbil alamin me okuran karangira ge okuran ke daga ke kembo tanda ondo gida hero ha bani nan daga karallanga kota be nalli ge ga tellen taketu paska ga ternin kenta agba ba fati nyono sugara menyi ba makoyere nke ga da tunanti ala useni ni kiya ijan kawga kembe mu kwa gati baraka ni kiya ijan kantintu na wutu kenga na Allah woroga kota be do ko len gerati haringa taawun no be len kinje banu khalsi agiro useni sa sakunu ngeni jiba ke hay ngana ho be nyari atakke ngari na wutu ken kota ina Allah wala lenki ke khalsi makku tinge jiba o garangi po ho gadi ngeo muhammad am wutu katuna ku da bari o ani awa kagarade mi be megana tin tappi dati sene da bugo garangi de awa gal dikenga nya ho garangi no de kada kinda ada kewdu ho ho kadangi na wutu kan Allah wala re sene suka garalo sene dati na da bugo garangi de garangi nge manyi megana tappi no awa ngana tan tappi tan pro sene ka kembere o ka kembere be kundu akembera nyen o kuna garangi tu ona ho ho tu ona na Allah wala ga sigira be sasa anti gina su da bari
nda su ko ken ko ta izan kebire ken sababu dan ngado sona do adan ni Allah na ke barkan da harija Allah da ta mancan qari ti ga ko agri kebe ko ta ana ken sere ni do ko te enda bari Allah na ko bakkan qali lemu mani me haqqi mani me ni sugara qur'ana ke tanga kemira ra karangen kanu ado kanu ada do ko do dan ngari ga si wora ngano ha basiran arna wuro barke rawul arno ra kawar janna inshallah way bay mo jama ma o ko diga alhamdulillah rabbil alamin way meta mi le no kendi walakin ken go na to na jini bani banora ho gabe ko mo na ya bay mo jama ma hinu yo wani ko ko tanya ni lengi wala ra mo ga har ma diga mo ken dingira ga joma wala ken sere ga walakin ni hige ga ille ne kundo na buda diga mo yo wani ora kun ko na lemunu ni tudo bacce anya markaz gume yo anya kadu ge yo anya karalle mai anya ko tanayo ora simma diga mu kin qawo hokki tani do ko managina hanati igolle inshallah Allah kana barke ro ragali ko bude be alhamdulillah ki anyi ko ni kan ni tuwabu kala ni besu ka humante i bok media ma su jidi su barke amno ra barkan assalamu alaikum warahmatullahi wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nam ko ati jana kanya tu siribe ni mana ko na kola mali ko na ko na sirafa ama mana kola awo lu kesu lu ko ani ko la ko su bali ni ko ko maraki su ko na ko ni wala ni mo do kama ko ne jini keno imana kunya na yoro ubuti ya kwa na kasi baati la mɔgɔw don daati la mɔgɔw don musow bɛ taa la kuranɛ ko n'i y'a sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ minnu wele u b'u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na ka se a kɛnɛ kan wele sera ma wagati min na kabakɔrɔ wagati laban yɛrɛ mɛ o bɛɛ la programme minnu b'a bolo a y'i gɛlɛya cogoya bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ sɔrɔ ka n'i sen jɔ kɛnɛ kan o kama cogoya bɛɛ lajɛlen na an bɛ kuma d'a ma inshallah dakubiyen damadɔ k'o lase jama bɛɛ lajɛlen ma inshallah toujours se muslibe caman b'a dɔn a ko la kɔnɔ toujours Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ambe Allah subhanahu wa ta'ala tanto ka ko imando ka barkada masami alede dani ke ay suganteli ke le mo ko suganti kabla fena femiaja yani ga kuma dabna ala tanto len ko fe ambe aw befo ka fo a bele jine kelen nan ci beni ci ire an karamo ba mun kumana nga don ba mun kumana ma ngina ala fe ala ka shi barka janat ke ala ka no ya na ube ma Allah haran no ya ambe o te melen ko fe ka boyi ambe kene min ga mo ka kene te ala yere de ka kene do no yi qur'anai mo nala ya benani ire de sabu adama de ñenema kono ibe few fenke fen fladu ka ke ire ye wala ka ke ire la man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha mema miya ke kanya ya nya ire ni ya chen ire wala on ala tanto ka ala barkada ala de on sogante kan on sigini kene kan amen kene kan wati mina do fana be shetana kene kan wati la nga ala maso anga kewla o te annoye ayan suganti di o bolo ma fana ala tumba aka jigin sebe wu jigin tawrata wu injilu na nyogo aba fo manto ma ayere kawka gafe ayala taka don bako aya janto ala asere ali qur'ane banima alo sono wa taala yere de ko ne ya jigi wa ba kolosi inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun ala yalayru min ta'tawli walayru timeli kama ala ye chedo suganti ka muso do suganti ka olu duskon ka ka qur'ana mara yoroy ne be ngininga esige bonya min ka temeninga ala ka enyala tomo jema chema
akabina femina taga o wanya e duskun ka mara yoroi anala makotila ata dima de nala makotila te kurnen dima komi wati bana kaba niye nafa baye kurne kola ni yayi ala sona yere ka do kurne kalana sugantil ledo kalandew mogote kurne kala ifaye ita kala ibaye ita kala machiye ibe kurne kala ala kama ko fe yere ka kishini ka kunaja ne bani faw andara la krabi ci wati mina jentun dibilendu kira de nana kaka sira irana femi ndira ma kaka sira ira anane oyo kurne de kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur kaka na ambo dibila katana enorola ne mogo be fe ka sira jelenye ibi magodo kurne kola mogo be fe ka sira jeli islam bunda islamiya kon gono i magodo kurne kola ne mogo mi ya to yibi tunu kira Allah subhanahu wa ta'ala fana ko wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik abo kurne ni de e muhammadu ka korota ne ka bonya do sallallahu alaihi wasallam wa ikam manton ga bonya no ka korota do ne mogo be bonya fe islamiya kono ni be korota fe islamiya kono kurne kodo obla abe wasake ala kara ko sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama akadambele jeni yambe ka sanfela soro mais ala kara ko sallallahu alaihi wasallam ko mo gombe sanfe katme beka min ngafsana to yi odi mo gomi qur'ane kalanka donc akla ka tandi mo ayere maka mo kala ala ninte wasake qur'ane ko la mo ki mako do alawa obla ala kara ko sallallahu alaihi wasallam ko jien kono da fembe de ala tay ko nga ala ko ma do be olu ya le ka so mo de olu ya le ka ma kerenkereno de adama do chema wi kira ina ko jondo kira ko sallallahu alaihi wasallam akko qur'ane dumbe wonde do e ala kay tige shi ala ka inyi shi ma ka foko karsa ne de e ne ka mo koy inte wasake wa ni be wasake de afora mo be qur'ane don aka nogama ko eni meleke baw be nyongo fe lahara don jibrilaw mikailaw israfilaw olu be yoro ne yere be ni yemo ko kanka e mago do qur'ane la otoy aw mumbe naw ya deum la kana qur'ane dursi yoro la aw kan nafa jonde be ni kula o kacha nga ba wasa afora lahara keneka Allah subhanahu wa ta'ala mogo mi kone durusi ka bara kena ye ala be abani afaslama wele kana ka soro ka masaya fugulan do ngolo la ka arjine masiri kewkan ku kem masaye benyene wi nyiningale be ke muya suma ku ide de korne durusi de ide korne durusi o de yini masaya se ima aw mumbe na karlaw dengo denga diye nungono shido i karla ko katabla ka korne durusi abla kan ngani tu kono ina ke mansaye lahara don ichasri islamia fe inshallah ka den ka korne ko ya sababu eski ni te wasakewa aya hakli tunina nefa neba wati bana nga aw kon nga donga fo korne ko ni mate imago do ala na ala ti mamin fe ay ne mo ko make korne kala nay e make korne financé bagay eta kalandeye eta karamo eta financé bagay kanga kashi yere ka kola de wallahi eta kala eta karamo wa e kan na folote do ala abe ko e shudo de ishudo na foti ka nyene mala ikan ki chesri ka kenna wallahi ala e den chaman bade de awma kele fila sabanani ne laban te mo chaman ba ye nene den do korne kala na perde la ka nyene mala o ya ka nyene mala do le bakola e bisa ka to ni hakilna ka to de kene ala ka be ala ko femi mbe maw korota e ko ni den do ala bi to kole ne hakilna to ma chamana ma be ka bla aka donc a fo den fansaw ni be fe den ka ke docteur yi abla ka korne do je ka bla docteur ya kalana ni be fe den ka ke ministry abla aka korne do sa ka ta ka ministry ya la abi fe di osugu de ka ke ministry korne do silado député korne do silado docteur korne do silado ibe fe fe be korne do ci ka korne do sikata ka sabu e mana ke barada o barada la e balanga islam ale
aya hakili to la wala ne fanin bawo ka wati kuma kun tala surunya ya ka befo kalandew ka awfu aw ka do ka fo abe sira damina de la akana hakila ka bana de abe komi aw were togo sebela kurne kalandenya la bidi abolonina ibide jazare nano femogo ko mani mana kurne kalantogo saba don kalantogo saba adrusilen ko baybolo ka be fo ima don baga fe ko e kurne kalanden kurai emi ya kalantogo saba don en tel mubtadi e mubtadi da damna baga de wala abi fe ko ma be ko ma yera ma damna folo sabo ya dursi kalantogo meno e hafsi ka kalantogo e wa hafsi bete de hafsi klange de bawo bolo no e ubaydi amru be no e hafsi ka la kala sira to re ate fendo la folo o de la be suta ka chesiri kessa ko ambe fe ka kurne kalande yan danna do ta ma bande atoka cha karamogo ka fo yene bara mi flenna bala mogola dursi kuranela wallahi asaraka bu ka se degere mema akana jigida jenta saraka wallahi ay ala tanyini no te min midi awma fuyi di te ala ka sarakoro me min ben joro nembo fo yoro bele jinina kurane karamogo kana mogo durusi kuranela kuma meche gra soro folo ne do gra soro mina ablaka oke akana mogo la durusi kuranela kama mbawdili ala kama ay mogo durusi kuranela ka kanu bawla ayoke dugulu na kan fe be de ala tay ni take ala kama wallahi ala be joni mando nyeshima ko ji o ba ka deme ga sabo yerete abake na ala sonama wala aw mun fana be ni ala en noya kawi aya janto ko ne dursi yoro la ko ne dursi yoro site ko min be soro akono ka be ka musaka beta ka kola dum lafiya te e min be ni ala en noya ki wallahi ki to ni nadron ka to ka malo takana jigi karamogo ay de mogo balo aka kalange o ka kalange ole wa saraka jugubo yini min taka di wala be mako jaje para mako nya lahara aya hakli tonna nafoloti dun lahara wallahi nafoloti dun lahara ay doni ndi alama no dan fle kene min gani tashi kenedu ambal makka anan karamo kemi fatura atunga daya ka balo ka doke alako baranna nga alako min sebere ko bana ibetale ha neni e ambeta do na ambado anta do mo muneti doke alako yani taka chuika ata chunaka ndio achunaka na tumba do kabita odon atume effort na bedo faraka abela jene ka chesiri ni fe man bese ka fo dongele nga dimse frama koroka ma te sara ma ka bara la koy bebe sara yere ka keta de la wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura be ka keta bi to koro emi chesiri korone kala fe emi yatme donga galo sara sara emi markazo financier emi yake beta bi to koro ni ya to ko mo yake ki boloji mo go do ta sara ta lahara ambe lahara foro de la ya ni ye nyonyumanda ibe sene feñman tige lahara do mbangi na Allah subhanahu wa ta'ala fe markazi al iman wa taqwa ka nyini masa ta'ala fe nyanta kam manaka kono ala ka do fara oka de kuma manaka kono ala ko le ka boy ame sigi mina ni korne kene menga ala ka ke ka ankara mo ke dale nyesma ala ka ke ka nyesma ala ka ke ka nyesma ali sa ala kanena usuganti kan kisanye ba kun toromo kan kisi shetana toromo kan kisi damen jugube toromo ala kan bla bara min ala kala sallallahu alaihi wasallam bi wasu nanye la harado ala ko ke ala kan gere kala sallallahu alaihi wasallam ka tuba ko kan do adina kono ka befu ka be ko mando kene bolo on karamo ko bamu nanga doni baka mum be no kuma naka kwanye ani kene demva ani dufa yere bele jeni kele na ko ne karamo ko fefe be ya mo be ka bla fiefe mba fo ko ala ka besara herela arjina ala ka dama ka lama gonya hada wa sallallahu ala habibina wa rasulina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mashallah, ambe furfo ay fla lisan kamino ke ambela jini
yana abe Qur'an ko bonya mo bolo abe Qur'an ko abala ni duskuna amani Allah subhanahu wa ta'ala fa ala gam fara Qur'an to ke ka ni ko ni asiri sigi ku chama kaba insha Allah ta'ala amena duodi akra mo kema Sheikh Shuaib Maiga alibina duo kane ambe sigi ku ni ala je amakana so Sheikh Muhammad Naja rek wala di wota moy di la moy mo yalla la sala man la dunya la man ko ta se ada fa du mo ni mo ya ke baran ko na la na nyina mo ni la sala la de ya le ma ya Sheikh Muhammad Naja mama be ro di la ma inshallah والله عليه وذريته وتب علينا من الصالحين واجعلنا شاكرا لك وإنا لك وأعطنا عليه الأهوال وكل حسن وفي الحسنات اللهم اغفر لنا خيرا وارحمه وتبارك وتعالى وسلم يا يا أرحم الراحمين وصلى الله وسلم على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة Nah, ini Allah Subhanahu wa Ta'ala halagan pe anu barama. Ini ala pe halagan sini orang caya. Ini Allah Subhanahu wa Ta'ala kan din minut lala ala pun orang caya dan itu berarti. Nah, wala kita kami segera di nabat kita